la vague. Nous désirons La vague. de divers horizons. Jésus, tu nous as dit, assoiffés nous venons demeurer à tes pieds. Divers horizons. De divers horizons. Tu nous as dit. Jésus, tu nous as dit, assoiffés nous venons demeurer à tes pieds. Pour écouter ta parole qui nous donne la vie. Pour écouter ta parole qui nous donne la vie. Alléluia. Alléluia. Convocation solennelle de notre Dieu qui nous invite à sa table la vague. Nous célébrons La vague. Oui, nous venons Désireux d'être transformés à ton image par ta parole puissante la vague. Célébrons la vague. Alléluia. Quelqu'un donne un bon amen. Gloire à Dieu. Est-ce qu'on peut rendre grâce à Jésus pour une telle parole? Merci Seigneur. Amen. Amen. On rend grâce au Seigneur. Vraiment, personnellement, j'aime beaucoup écouter les messages du pasteur Marcelo. La façon dont le Saint-Esprit l'utilise. Alléluia. Pour rappeler à l'Église les vérités simples, fortes, puissantes, pour lesquelles nous devons simplement nous humilier et obéir et ressembler à Christ. Vraiment, je rends grâce à Dieu. Ce programme est en train de... Voilà, on a commencé simplement hier, mais qui voit que c'est déjà trop fort. Je t'en prie, marche dans les choses que tu as entendues. Amen. Et ce soir, on n'a pas terminé. Ne sois pas pressé, ne te précipite pas, ne pense pas à la maison, tout ça. Dans sa présence, Papa Karabou nous a parlé de dans sa présence, rester dans sa présence. C'est là que les choses se passent. Amen. Nous voulons honorer le Seigneur Dieu par nos offrandes. Est-ce qu'on est ensemble? Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Nous voulons honorer le Seigneur. Je peux envoyer une enveloppe. Où sont les paquets? Où sont les paquets? Donc, à venir ceux qui ont les paquets devant. Les paquets. Amen. Alors, ce matin, je disais ceci, c'est mon thème de la journée pour parler. Je disais ceci dans 2 Corinthiens, chapitre 8, verset 1. L'apôtre Paul rend le témoignage de ce que Dieu a fait dans l'église de Macédoine. Il donnait ce témoignage aux chrétiens de Corinthe. Il disait qu'il y avait une grande grâce sur ces chrétiens. Il dit, nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui s'est manifestée dans les églises de Macédoine. Et il dit ceci, au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvées, qui les ont éprouvées, leur joie débordante et leur pauvreté profonde ont produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Amen. Amen, amen. Amina. Gloire à Dieu. Il dit, leur joie débordante et leur pauvreté profonde ont produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Ils ont, je l'atteste, donné volontairement selon leurs moyens et même au-delà de leurs moyens. Alléluia. L'apôtre Paul dit qu'il y a un territoire de Macédoine qui a été profondément visité par la grâce de Dieu. Et comment cette grâce les a visités? Ils étaient pauvres. Ils vivaient des tribulations. Ils vivaient des difficultés. Mais ils ont tenu à prendre part à l'assistance qui était destinée aux saints. Et c'est le thème que l'Esprit m'a donné pour notre temps de la journée. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. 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 Amina. L'Esprit de Dieu m'a besoin d'amener chacun à participer à ce que le Saint-Esprit à ce que le Saint-Esprit est en train de bâtir pendant cette conférence. Dis avec moi, je prends des parts. Je prends des parts. Je ne t'entends pas bien.
Je t'entends pas bien. ne kulo t'i la ka ɲɛ Alors tu vas prendre des parts. i bɛna i Alléluia. niyɔrɔ ta sisan J'aime cette expression. Il dit ils ont pris part à l'assistance. Prendre ko part à u ye u l'assistance. nin don nin ko la La Bible dit Dieu n'est pas injuste. Dieu n'est pas injuste. bibulu b'a fɔ ko matigi tɛ tilenbali Dieu ye n'est pas injuste pour oublier tout ce que vous avez fait pour l'évangile. Il ko matigi tɛ tilenbali ye k'a tɛ ɲina aw ka ko kɛlenw Si kɔ Dieu oubliait la part de ton investissement dans l'œuvre de Dieu. ni matigi tun bɛ ɲina i ka dili kɔ a ka baara la Juste un acte cultuel, juste un acte religieux. n'o tun kɛra diinɛko ye dɔrɔn k'i b'o waleya kɛ tenko ye Sûrement tu as ce programme. Tu es là ni i bɛ nin yɔrɔ in na yan et je veux soutenir, je veux participer, je veux. i b'a fɔ n fana bɛ fɛ ka nin ko dɛmɛ n bɛ fɛ ka n nin don a la Tout ce programme, bien sûr, a un coût nin spirituel. ko labɛnnen bɛ Nous voulons rendre ninakow b'a kɔfɛ les warikow hommes b'a de Dieu kɔfɛ extraordinaires qui sont là par des offrandes. Nous voulons bénir Dieu pour tout nka matigi ka baarakɛla minnu bɛ yan an fana kan k'u bonya ni wari ye Dieu s'en souviendra. ani ni e ye dɔ di o la Chaque fois matigi que hakili na t'o une la personne va élever le nom du Seigneur, waati o waati ni mɔgɔ dɔ ye matigi tɔgɔ kɔrɔta comme tu es un actionnaire parce que tu as pris part, i fana y'i sen don a ko la tu as favorisé l'organisation de ce i programme. y'a to o ko sera ka labɛn ka ɲɛ Amen. Alors amina on va rapidement prendre des types d'enveloppes particulières. an Tu bɛna vas enveloppe simplement te kɛrɛnkɛrɛnnenw lever ta et les personnes vont venir vers toi. i bɛ wuli mɔgɔw da gɛrɛ i la Tu prends part. i fana Alléluia. b'i nin don a la an ka latanu Tous ceux, comment dirais-je, ceux qui distribuent, je ne vous ai pas encore donné les instructions. Ceux qui distribuent les enveloppes. minnu bɛ ka enveloppe Vous di faites la même erreur. Hein? Arrêtez, attendez mes instructions. a y'a to n ka ɲɛfɔli kɛ C'est moi fɔlɔ qui les dirige. Ce matin, je te dis la même chose. Il faut que tu écoutes. Amen. amina Est-ce qu'on est ensemble? Alléluia. an ka latanu Voilà. Je vais demander dans un premier temps à tous ceux qui veulent donner n bɛna ɲini bɛɛ fɛ minnu bɛ fɛ ka dili kɛ de 1 million de francs CFA à plus de se tenir debout. k'a ta miliyɔn kelen na ka taa sanfɛ olu ka Que wuli Dieu k'u jɔ bénisse ta part. Si tu veux faire les 1 million, s'il te plaît, tiens-toi debout. Tiens-toi n'i debout. bɛ fɛ ka o miliyɔn kelen di wuli k'i jɔ Ce matin, il y a plusieurs personnes qui en ont pris. sɔgɔmada in na mɔgɔ Voilà, caman vous de tenez a ta debout, une enveloppe va venir vers vous. Amen. enveloppe dɔ bɛ gɛrɛ Donc, i on la n'avait pas, je participe à 1 million, 1500 euros. i b'a fɔ ko n bɛ sen don nin na ko n bɛ L'esprit est en euro train de te pousser. ba kelen ni kila di walima n bɛ miliyɔn kelen di Prendre de 500 000 francs. Toi-même, tu sais le montant. Hein. Vous allez vous lever pour tous les montants. aw bɛ wuli k'aw jɔ a wari hakɛ bɛɛ la nka i yɛrɛ b'a dɔn i kɔnɔ La part que tu vas prendre. i bɛ fɛ ka Vous allez min tous di vous lever en même temps. aw bɛɛ Et bɛ les wuli autres k'aw vont jɔ venir ɲɔgɔn vers fɛ vous. Donc ceux qui les ont déjà prises, pensez à ce que vous allez faire. minnu y'a minɛ ka ban a y'aw aw miiri to aw ka kɛwale la aw bɛ fɛ ka Donc, min 1 di million de francs CFA à plus. Vous pouvez vous n'i lever. bɛ fɛ ka De waa 500 kɛmɛ ta ka 000 yɛlɛ aw bɛ se ka wuli 500 000 et 1 million, tu te lèves. waa kɛmɛ fo ka taa se Entre miliyɔn 200 kelen ma i 000 bɛ wuli et 500 000. Entre 100 000 et 200 000. waa mugan fo waa bi naani 200 000. aw fana bɛ Amen. se ka wuli Selon ce que Dieu te met à cœur. ni matigi ye min bila i dusukun na i bɛ o Tu di prends une enveloppe. Et après ça, les paniers vont passer. o kɔ Si tu n'as pas reçu quelque chose à segiw dire. bɛna tɛmɛ Il y a une chose qui est dite de cette phrase. Il a dit, ils ont donné selon leurs moyens. fɛn dɔ fɔra a fɔra k'u ye dili kɛ u se kɔrɔ Ils ont insisté. ko u ye Après, u on est en train sinsin de u les ye u dissuader de jija ne pas donner à cause de leur pauvreté. Mais ils ont dit non, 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 non. Dieu est en train de u ko faire ko une ayi œuvre. ayi ko Dieu matigi est en taara train de faire une œuvre dans la Judée. Nous aussi, on veut participer. ko On anw ne fana veut bɛ pas fɛ ka laisser an cela sen se don faire nin na sans nous. On ne veut pas être de simples assistants à cette ko an conférence. tɛ fɛ ka kɛ On veut filɛlikɛla aussi gansanw ye On veut participer à l'organisation. On an veut fana prendre bɛ fɛ part. k'an nin On don veut a ko participer la à l'arrivée de tous ces orateurs. On veut prendre part. On ko veut ni kalandila ninnu an fana bɛ fɛ ka an nin don avec u l'esprit nali de la prendre part. Donc tiens-toi debout, ton enveloppe va venir vers toi par wuli rapport au k'i jɔ i montant. ka enveloppe bɛ na i fɛ Maintenant, sur cette instruction, les enveloppes peuvent passer. sisan enveloppe bɛ se ka tɛmɛ an ka latanu Quelqu'un acclame Jésus. dɔw ka tɛgɛrɛ fɔ yesu ye Amen. Et dès que amina tu as pris ton enveloppe par rapport à la part que tu as choisie, n'i ka enveloppe ta ka ban viens, le panier est devant, tu peux la porter. Si ton offrande est sur toi maintenant, tu n'i la ka portes. segi b'i kan Sinon, tu i bɛ la se k'a portes di demain à une des sessions. Tu la portes demain à une des sessions. Prends part. ɲɔn tɛ i bɛ se ka na n'a ye sini n'a dafalen t'i kunna yan an ka Que latanu le nom du Seigneur soit béni. Amen. tuba ka di Alors, matigi pour tɔgɔ tous ma ceux qui sont amina en ligne aussi, les minnu fana bɛ informations bɔlɔlɔ sont là. siraw fɛ Ils sont en train de passer et vous pouvez aussi cocher, choisir la part que vous voulez. Que Dieu se souvienne de toi. matigi Maintenant, je vais prier pour ton don. Je déclare que Dieu se souvienne de toi. Dis Amen. J'entends pas vos Amen. Hein? Ou bien tu es en train de réfléchir aux paroles. Que le Seigneur se souvienne de toi.
Que chaque vie qui sera transformée par ce programme SPAC soit comptée comme une action que tu as posée dans ta vie dans le nom de Jésus. Que chaque homme de Dieu qui sortira de ce programme, dont le ministère sera boosté, que Dieu se souvienne que tu as participé à l'organisation de ce programme par tes dons et par tes offrandes. Que toutes les âmes qui se sont données à Jésus, parce que ce programme a été organisé, que le Seigneur se souvienne que tu as participé au salut de ces âmes en participant à cette organisation. Que Dieu bénisse tes mains, que Dieu t'en donne encore davantage, qu'il pourvoie davantage à tes besoins et que tu sois davantage un donneur, quelqu'un qui aime Dieu et qui donne par amour pour l'avancement du royaume de Dieu. Que Dieu bénisse tes mains et que Dieu bénisse l'ouvrage de tes mains. Alléluia. Amen. On peut ensemble apporter nos offrandes au Seigneur librement. Donc, l'enveloppe, c'est entre Dieu et toi. Tu as décidé quelque chose dans ton cœur. Pour que nous puissions aller donc de l'avant. Donc, musiciens, c'est bon. On ne va pas vous chanter très bien, mais on va aller directement. Et c'est un plat que vous emportez à la maison pour déguster. Ce n'est pas un fast-food. Non, c'est bien, il faut bien comprendre ça. Nous sommes dans des temps difficiles. Comme Marcelo le dit, Yvan, Grégory et tous, Mohamed lui-même. Donc, ces temps difficiles-là, il faut savoir reconnaître le chemin pour s'en sortir. Et puis aller à la finalité. L'Église a beaucoup évolué. De petits enfants, où nous avons mis l'accent dans 1 Jean, nous avons mis l'accent sur les péchés. Il dit, petits enfants, vous avez vaincu. C'est-à-dire que le péché n'est plus là. L'Église a mis du temps pour essayer de vaincre le péché par toutes sortes de techniques, toutes sortes. Et ça a été difficile. On nous a embourbés dans des jeûnes sans fin pour vaincre le péché. Ah, mais si c'est les jeûnes et les prières qui pouvaient vaincre le péché, comment ce Dieu si grand, intelligent, va envoyer son Fils unique? Réfléchissez vous-même. Est-ce qu'il est bête? Je pose la question. Après ça, certains ont pu percer, sont passés des petits-enfants en jeunes hommes. Regarde là-bas, qu'est-ce qu'on dit des jeunes gens? Ils ont dit qu'ils ont vaincu le malin parce que la parole de Dieu demeure en eux. La caractéristique de l'évolution, de la transformation, va du petit enfant qui est né dans une maison et qui ressemble physiquement à son père ou à sa mère. Et quand les amis viennent, ils disent, ah, mais c'est ça, c'est le père tout craché, ou bien la maman toute crachée. Ça, c'est physique. Mais suis ces petits enfants-là, au fur et à mesure qu'il grandit dans quelques mois, tu vas voir que ce ne sont plus tous les éléments du père qui sont en lui. Il commence à manifester quelques éléments donc physiques de la maman. Ah, les gens disent, ah, ses yeux ressemblent au père, mais ses oreilles-là, c'est sa mère. Donc il est en train d'évoluer. Il est dans la chair d'abord. Mais au fur et à mesure qu'il grandit, tu vas découvrir autre chose. Les gens ne s'intéressent plus. Non, si sa tête est comme celle du père ou de la mère, les gens vont commencer à s'intéresser à sa manière de vivre, ce qu'on appelle l'adolescence turbulente. De même qu'il y a l'adolescence turbulente du point de vue naturel, il y a l'adolescence turbulente du point de vue chrétien. Beaucoup de chrétiens sont des adolescents turbulents. Ils se révoltent pour rien. Quand le pasteur dit une chose, non, ils ne sont pas d'accord. Ils ont tout le temps des arguments comme les enfants. Quand ils rentrent dans l'adolescence là, on dirait que ce n'est pas un enfant. L'enfant qui était doux, que vous amenez partout, il vous suivait, maman, papa, brusquement, il se braque contre vous, on ne sait pas ce qui s'est passé. Beaucoup de chrétiens sont comme ça, ils rentrent dans l'adolescence turbulente. Ils n'écoutent plus Dieu. Quand les pasteurs disent, non, un homme de Dieu là-bas dit ça, hein. Ils n'ont plus de père. Ils n'ont que des gens, des repères, et dont on a enlevé le mot père.
comprenez? Aw bɛ k'a faamuya Pour les avoir, il faut qu'on leur donne des prophéties. qu'on leur walisa i dise, ka u ye ils f'i ka savent que tu kira mens. kumaw f'u ye Que ce que tu dis là ne va pas s'accomplir. Mais u b'a dɔn ça k'i les- bɛ ça- nkalontigɛ la ça k'i les bɛ ka min réconforte. fɔ k'o tɛna kɛ nka u bɛna ta Et de ce groupe d'adolescents, ani o jamatikulu disons, ninnu cɛla minnu un peu kɛlɛ i n'a fɔ rebelles, kamalen là. walima Vous voyez, dans le npogotigiw monde, minnu non? bɛ C'est comme kasɔli ça kɛ dans les familles. a bɛ ten de Plus duw les kɔnɔ parents pleurent, ils comprennent plus cet enfant-là. i b'a sɔrɔ Un bangebagaw enfant bɛ qui kasi était la u tɛ ka gentil nin den avec faamuya maman, tuguni papa, et brusquement la fille, elle nka ne sɔɔni considère même dɔrɔn plus la maman. i b'a On sɔrɔ u dit, maman, denmuso laisse-moi tranquille, nous sommes libres de faire ce que nous voulons. Nous sommes dans un monde moderne. ko Il y a an bɛ waati kura de la sisan Tom, tu sais que ça ne va pas chez lui. e yɛrɛ b'a dɔn ko a ka kow man ɲi Mais de ce groupe-là, nka il y a un autre groupe qui va o mɔgɔ sortir. ninnu fɛnɛ cɛla jama wɛrɛ bɛ Ce yen qu'on minnu appelle bɛ bɔ les yen jeunes gens. Les olu jeunes bɛ gens. wele ko denmisɛnninw Donc les fils et les filles, olu ye on denkɛ ni appelle denmusow les ye ouyos. C'est-à-dire que olu fɛnɛ bɛ les wele gens ko qui uyɔs ont franchi le péché, o kɔrɔ ye minnu bɔra jurumu na vulgaire là, et jurumu qui min sont ye entrés kolankolon ye dans cette étape de l'adolescence u pour s'en donna sortir par la sangala grâce an de b'a Dieu. fɔ min ma Parce qu'à bogotigiya un moment walima donné, il y a kamilenya eu une expérience qu'ils ont vécue et ils ont commencé à s'attacher à la parole de Dieu. u Ils ont donna commencé u y'a daminɛ à k'u voir siri les matigi ka kuma la expériences des autres et u ils ye ont tɔw fɛnɛ commencé ka à rentrer kow dans ye une vie de ka transformation. tɔw ka tarikiw ye u ye falenni Et daminɛ les voilà maintenant comme des ouyos, des fils. sisan u filɛ nin ye o kɛra denw ye Et eux, ils deviennent des pères, du moins. olu kɛra Et faw les fana ye pères, et ils se reproduisent. olu fana bɛ den Donc, kɛ non seulement la parole est en eux, kuma bɛ u la le Saint-Esprit est là. ni C'est sennu pourquoi bɛ il yen dit non, vous n'avez plus besoin, vous êtes loin. ko ayi Vous n'avez an plus mago besoin t'aw qu'on la vous tuguni enseigne. aw Le munna Saint-Esprit vous aw enseigne. mago tɛ mɔgɔkɔrɔw Le la Saint-Esprit vient pour enseigner la parole, donc logos, olu pour fana la bɛ na ka na transformer aw en kalan rhéma. kuma la Et walisa cet homme o ou ka cette falen ka femme-là kɛ kuma ye commence à avoir une foi ferme olu dans la fana parole. b'a daminɛ ka da Et c'est kuma la cet homme-là ka à qui on cɛ, dit, un Jean walima 4,4 o muso, maintenant, petits enfants, a bɛ f'u pourquoi ye tu Yohana t'inquiètes? Celui qui est kitabu b'a en fɔ toi cogo min na, est plus grand que ko celui qui est au denmisɛnnin dehors. kana jɔrɔ ko min bɛ C'est à i lui la o qu'on ka parle, bon ni c'est kɛnɛma pas ta ye n'importe qui. Ça I tɛ commence ka kuma dans mɔgɔ 1 Jean gansan fɛ 2,2, et o bɛ maintenant Yohana kitabu on fɔlɔ aboutit kɔnɔ dans 1 Jean wa filanan 4,4. nka Et si Yohana tu kitabu transportes ça fɔlɔ dans fɛnɛ Romains naani 8, naani 37, naani na il est écrit que nous sommes plus que Romains vainqueurs kitabu fɛnɛ partout. kɔnɔ o b'a Rien ne fɔ peut ko an nous ye ci séparer sɔrɔ ka dafa donc de Dieu, ko ni la fosi tɛ se tribulation, ka ni an la mabɔ nudité, matigi la ni la famine, ni ko rien. gɛlɛyaw tɛ se k'o C'est kɛ de ko man tɛ eux se qu'on k'o kɛ parle là. Ils ko sont foyi tɛ se arrivés k'o kɛ à la fin olu d'un de ko don processus. u Et fɛnɛ ils sera vont faire laban dɔ quoi? la Ils vont commencer à se u bɛna mun kɛ multiplier. sisan Ils u vont bɛna commencer daminɛ à, ka caya donc, à se répandre u partout. bɛna daminɛ Et ka c'est nimisa ça fana qui fait u que ka hakɛw la donc, le royaume des cieux u b'a daminɛ ka commence caya à bénéficier o de b'a kɛ de ce que sankolo cet masaya homme ou cette o fana femme-là bɛ se k'a to est devenu chrétien. o Et cɛ lui aussi, ou bien o il muso a o kɛra joué sa kerecɛn ye partition. nka Et le ale royaume des fana cieux ye est en i train sen de don sankolo grandir masaya et tout. baara la Dieu walisa ne s'intéresse ka u pas à labonya l'église, jeunes gens. nka mɔgɔ dɔw tɛ u Dieu janto a fait une egilizi déclaration, la je ne sais pas pourquoi les gens veulent nous amener à prier pour l'unité de ne l'église. t'a dɔn mɔgɔw bɛ fɛ an ka delili kɛ ko Vous allez egilizi ka prier fara pour ɲɔgɔn l'unité kan depuis qu'on prie des années pour l'unité de nin l'église, y'a san des caman ye centaines là. aw bɛ Vous avez delili déjà kɛ vu ko l'église egiliziw unie? ka fara ɲɔgɔn kan a y'a ye ko egilizi farala Je vous ɲɔgɔn pose kan la fɔlɔ question, ce n'est pas la peine de me contester, il faut pas. a ma se a kan sɔsɔ a y'aw ka Le bibulu ta fondateur a dit mun ye à ses egilizi premiers yɛrɛ disciples qui le da suivaient, o y'a fɔ a dans ka Matthieu kalanden fɔlɔw ye minnu tun bɛ a kɔ il veut leur apprendre quelque chose. Ko J'aime a bɛ la fɛ k'u kalan méthode de fɛn dɔ de Jésus, la une méthode pédagogique, spirituelle ou pédagogique claire et nette, ko o fɛn Quand dɔ il va dafalen enseigner don quelque chose, a il ye pose o des kalan kɛ questions. ka dafa pour voir si la compréhension est là. ko walisa Ils u k'a s'arrêtent dɔn là, ko ils sont en o groupe, kalan ils bɛ s'arrêtent, yen ils disent, Amen. Et qu'est-ce que les gens disent que je suis? ko mɔgɔw ko ne ye jɔn ye Ça a surpris tous les disciples. o ye u Ils bɛɛ ne dabali parlent pas ban de ça. Le maître n'est pas en train de parler de ça. ko Brusquement, karamɔgɔ tɛ ka kuma o ko kan eh, mais yɔrɔnin qui kelen dit-on dɔrɔn que je suis moi le fils de l'homme? a ko jɔn ko ne ye jɔn C'est une ye ko équation. jɔn ko ne ye ko mɔgɔw ko ne ye jɔn ye Il pose un silence complet, comme ce soir-là. o wagati y'u makun o yɔrɔnin bɛɛ Ah, même si tu poses la question, Ah, là, oui, oui, là. oui, il s'appelle Jésus, non, non, c'est pas ça. hali ni poli Il ko pose ko une awɔ question k'a tɔgɔ profonde. yesu a bɛ Que ɲininkaliw dit-on de que je kɛ suis, minnu ye moi? ɲininkali Oui, dunnenw bien, ye moi, je suis, écoutez bien, Ah, il y a là, là, l'expression mais je suis dans la phrase. ko ne ye Et o l'expression kuma je suis sen dans la kɔnɔ phrase est une expression très importante. o nafaba de Tu as bɛ o entendu? kuma la Donc, avec Moïse, je suis. ko ni Et après, musa même ye cette ne expression-là, ye toi, tu lis ça, tu passes comme ça. e b'o kalan i bɛ Deuxièmement, tɛmɛ o la il dit ten moi, Ah, le là, fils là. de l'homme. a ko ne mɔgɔ denkɛ Ah, mais chaque fois qu'il a dit le fils de l'homme, il waati se o waati réfère n'a à y'o qui? fɔ a La bɛ question est là. kuma jɔn de ma ɲininkali bɛ o yɔrɔ de la C'est pourquoi il y a eu silence. o de b'a to Et puis à un makun moment kɛra
donné, sûrement, notre intrépide ami Pierre
a dû En demander fait, à c'est Dieu, Pierre. ah, Sarah, si tu ne nous dis pas, O ye ɲininkali kɛ là on est o cuit, ko ala ma ko ni ma Et ni brusquement, an jaabi nin na an dɛsɛra une dɛ révélation vient. o la Et sɔɔni Pierre dɔrɔn ouvre sa bouche pour dire, a ye jirali dɔ sɔrɔ tu es o le la Christ, Pierre le y'a Fils du Dieu dayɛlɛ vivant. k'a fɔ k'i Si ye matigi ɲɛnama den ye c'était une réponse laconique, si vous pensez ko ni qu'il n'a o fait tun que, ye jaabili ye ten qu'il a fait que décrire Jésus, n'aw hakili b'a la Vous k'a allez ye avoir yesu raison. ko fɔ a ye mais yesu pourquoi tamasiyɛn alors dɔrɔn en disant tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant, ni o le don Christ, mun na le Fils du a Dieu ko k'i vivant. ye krista ala denkɛ ɲɛnama ye Et Jésus de répondre, regardez, si c'était une phrase comme ça, qu'il a, bon, on le connaît depuis, on ni le o suit tun ye maintenant kuma ye depuis ten quelques dɔrɔn k'a fɔ mois, a an on b'a l'a dɔn an entendu bɛ tugu a parler kɔ de nin y'a ces choses. kalo Non, caman ye regardez la a y'a réponse lajɛ donc, de Jésus. a ye yesu ka jaabi lajɛ Jésus reprenant la parole. yesu ye Vous voyez kuma bien, ta on n'a pas dit Christ a repris la parole. a ma fɔ ko Le krista ye monsieur kuma ta dit, tu es le Christ, le cɛ Fils ko du k'i Dieu ye vivant. krista ye Et ala c'est là à ɲɛnama qui il a denkɛ répondu, on dit Jésus, on n'a pas dit Christ. mɔgɔ min y'a jaabi u ko ko yesu u ma fɔ Donc, le krista Christ que Pierre a annoncé est une révélation. denkɛ min fɔra o ye jiraliko ye Le mot Pierre que ye Christ min a ye annoncé, non, mais écoutez-moi, et vous croyez que Jésus est son an nom hakili la et ko Christ est yesu son ye a prénom. tɔgɔ ye ko krista o ye a jamu ye Non, il y a des gens qui sont assis, ils croient à ça. Quelle mɔgɔ dɔw bêtise là. sigilen don u dalen Son don u prénom la n'est pas Christ. a tɔgɔ tɛ Il y a krista ye deux dimensions ici. La dimension Sanga Dieu fila de bɛ yen. incarné, la dimension Dieu retourné dans sa gloire. ko Et qui ala revient min maintenant bɛ pour adamaden na habiter ani chez les min gens, seginna dans le ka cœur ka des nɔrɔ gens. la Si tu n'as pas cette révélation-là, tu ne peux pas aller loin. i ma o ko in dɔn i tɛ se ka taa yɔrɔ jan Alors, étant dit qu'il a dit, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. ko i ye krista ye ala Jésus le ɲɛnama regarde, denkɛ il dit, Simon, yesu y'a Simon, lajɛ ce n'est pas la chair a ko et le simon sang. simon ko Tu es farisogo heureux, ce ni n'est pas, joli fils de Jonas, ce n'est pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela, ko mais c'est farisogo mon ni Père joli qui est ma dans les nin cieux. yira i la nka e fa min bɛ ne fa min bɛ sankolo Depuis la quelque temps, le monsieur là, appelé Jésus là, nin ne y'a dit waati pas min dɔ ye Dieu d'Abraham, il ne dit pas Dieu de Jacob, il Ah, ne dit ma pas fɔ Dieu ko d'Isaac, il ne parle Isaac pas ka Ala. de El Shaddai, Ah, il ma ne El parle Shaddai ko pas kuma fɔ. de Shalom, Ah, il ma ne Shalom parle ko pas kuma de fɔ. Jéhovah Jireh. Ah, ma Un Jéhovah seul Jireh kuma mot, fɔ. Père. a ye kuma Père, kelen de fɔ a ko Père, fa Père. fa Et ça fa n'attire l'attention de personne. a ni mɔgɔ si ma y'i janto o kuma la C'est mon Père qui est dans les ko cieux ne qui t'a fa min révélé bɛ cela. sankolo la o de ye nin jira i Et la puis il profite, comme toujours il sait le faire, o la a b'o dès kɛ qu'il waati bɛɛ i a n'a fɔ posé cogo min na l'élément de base, kabi a il va ye o développer. jisigilan kɛ En développement consiste en quoi? a La bɛ a suite ɲɛfɔ de ce passage de Matthieu 16. nin kumasen kɔfɛ mun bɛ Matthieu kitabu Il a kɔnɔ dit, sura bon, tan ni vous wɔɔrɔnan voyez na là, a ko je vous ai dit ça là, parce que moi là, je ne suis pas celui que vous pensez. ko ne J'ai une aw église. hakili la ne ye min ye ne tɛ o ye Ah, je dis une église, c'est quoi? u ko ko C'est pas un église ye terme mun ye religieux. u ko ko o Le tɛ mot diinɛ kuma ye église n'est jamais religieux ko comme le mot croix. église kuma Ce ani n'est ni danaya évangélique, o ni tɛ quoi, ni évangélique catholique, ta ni ye rien. o tɛ C'est un mot catholique ta ye o tɛ mɔgɔ siba ye séculier. ta ye o ye kumasen de ye L'église min bɛ vient sɔrɔ de yɔrɔ bɛɛ Ecclesia et église ça a bɛ été bɔ inventé églisia par la les Grecs. o fɛnɛ dara gɛrɛkiw de fɛ Tous les savants grecs, les Archimèdes et autres là, avaient leur ecclésia. Leur Grec petit dɔnnikɛlaw groupe olu qui bɛɛ est ka sorti ecclesia tun de b'u ce bolo o monde kɔrɔ ye ko ignorant, par jɛkulu exemple, si c'était des chimistes qui Au sont kɔrɔ ye sortis du monde ignorant chimiste et qui sont kɔnɔ devenus des chimistes u bɔra vraiment bien dɔnnibaliw ka et jɛ qui la sont autour de sisan u ye kalan Archimède. kɛ u Ensuite, farala les ɲɔgɔn kan u mathématiciens, kɛra ensuite jɛkulu les ye philosophes. ni Donc mathématicien en tun don Grèce, a bɛ cogo la il y ni avait philosophe chacun don a avec son tun b'o cogo la ecclésia, son petit groupe gɛrɛkiw fɛ yen restreint, bɛɛ ni a son ka petit jɛkulu min groupe tun don qui les suivait partout. ani Et olu c'est tun bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ autour de ce maître-là, et il bâtissait son église, il U fana baptisait tun bɛ son tugu ecclésia. o C'est karamɔgɔ pourquoi kɔ plus ka tard, u ka vous avez vu église jɔ tous les termes des Archimèdes et toutes aw ces ɲɛ b'a la choses-là, aw les bɛ kuma philosophes sen grecs, fɛ ils ont asimɛdiw fɛ bâti philosophe leur fɛ ecclésia. olu y'u ka Et ecclesia ils ont de dit, jɔ quand ils vont bâtir leur ecclésia, ils U disent, ko ko n'u rien ka ne peut ecclesia jɔ aller contre leur ecclésia. ko foyi tɛ se Effectivement, ka na o kama leur ecclésia a u ka ecclesia a percé les siècles et o on nous a sera ka enseigné ça au tɛmɛ lycée, à waatiw fɛ l'université. Les philosophes grecs, les mathématiciens grecs, les chimistes grecs. gɛrɛkiw ka C'est dɔnnikɛlaw cette i kɛra notion mathématicien i kɛra que Rome a philosophe pris, que ko Rome César a fana pris ye plus o tard. ko ta Il faut César que fana vous ye soyez o de dans ta la révélation o des dɔnniya de choses ta d'abord avant de divulguer au hasard église. Église n'est pas un terme yanni i ka fɛnw fɔ religieux. ten i kan k'a ɲini k'a dɔn o tɛ diinɛ ko kuma ye Et quand César a pris ça, César n'était pas religieux. César kɛlen k'o ta César tun tɛ diinɛ mɔgɔ Et ye lui, il a développé pour en faire un principe de gouvernement. ale y'o ta de walasa k'o kɛ Donc, gouvernement des ka ko dɔ conseillers ye autour de lui
conseiller diplomatique. Mɔgɔ C'est minnu tun bɛ pourquoi a da il a fɛ. assiégé le monde entier. O de Le b'a to monde a entier ye était diɲɛ soumis bɛɛ à ta. César, Diɲɛ à bɛɛ la tun révélation majiginen de don César. César ye. César ka dɔnni ye. Le soleil ne pouvait pas se coucher sur l'empire romain. Tile tun tɛ se ka bin César Romikaw ka avait développé dugu kan. l'armée, la Parce que diplomatie, César tun ye il avait kɛlɛkɛcɛw développé lacaya. beaucoup de choses. A tun ye fɛnba de Et lacaya. il régnait. A tun bɛ masaya fɛnɛ la. Maintenant, quand Jésus est venu, Yesu nalen, il est parti prendre ces deux notions-là. a Jésus a nana appris ka na beaucoup o de choses fɛn fila chez les ninnu Grecs et les Romains. kɛ. Yesu ye fɛn caman de ta Gɛrɛkɛw ni Romikaw fɛ yen. Et il dit, qui dit-on que je suis? A Quand les ko gens ko disent ça, a bɛ fɔ ko ne ye donc jɔn ye. si je suis Christ, là, je vous dis Ko ni ne ye maintenant Krista ye, que de même que les Grecs n bɛna fɔ ye sisan. ont eu leur personne, Ko Gɛrɛkɛw de fɛnɛ ka même mɔgɔw b'u que bolo cogo min César na. César a eu son ecclésia, ale fɛnɛ y'a moi ka je vais vous dire ecclésia sɔrɔ aussi, cogo min na. je suis venu Ne fɛnɛ bɛna avec fɔ mon aw ye ecclésia. mun ne nana ni n ka ecclésia ye. Ah. Ils ont commencé à comprendre de quoi ils parlent. U y'a Et daminɛ k'a faamuya a je bɛ ka min bâtirai fɔ. mon ecclésia. Ko ne n'an ka ecclésia jɔ. Mais pour moi, regardez la suite. Nka ne bolo a ye Mon nin tɔ ecclésia que je lajɛ. veux bâtir là, c'est pas Ne pour ka un ecclésia temps. ne bɛ fɛ ka min jɔ. Les portes du séjour des morts, Ko c'est saya l'élément fondamental, daw l'élément nouveau o qui de va ye ajouter fɛn par kura rapport ye à César et min par bɛna rapport aux fara Grecs. César ta kan min bɛna fara Gɛrɛkɛw fɛnɛ Il ta dit, kan. les portes du séjour des morts A ko ne ko saya prévaudront daw point olu tɛna contre se sɔrɔ mon abada ecclésia. ne ka ecclésia kan. Est-ce que vous entendez? Aw ye nin mɛn? Il faut bien écouter. A y'a Les lamɛn ka portes ɲɛ. du séjour des morts, Ko pas une porte. saya daw da Tout kelen ce tɛ que dɛ. le séjour des morts a comporte. Ko saya da fɛn fɛn bɛ Écoutez, o la a y'a Si lamɛn ne vous balimaw. êtes convaincu de ça, là, N'aw dalen vous bɛ o entrez la dans la certitude et le repos. aw bɛ don y a lafiya plus de la ka combat. dafa ka tugu kɛlɛ tɛ aw kan bilen. Quel combat allez-vous faire Aw bɛna pour kɛlɛ l'Église, jumɛn kɛ qui est une Église ye agence simple min ye que lajɛ Dieu ye va utiliser matigi pour bɛna baara kɛ ni étendre min ye son royaume? walisa Donc, k'a ka en masaya réalité, lacaya ce qui labonya. importe, ce n'est pas l'Église, c'est le royaume. Nafa bɛ min na Et o on te tɛ dit Église ye o ye que sankolo l'agence masaya du ye. royaume, A fɔra c'est ko l'Église. sankolo masaya Et on te dit lajɛ o ye que ne Église t'inquiète ye. pas pour l'Église. Ko i Les kana jɔrɔ portes du Église séjour des ko la morts, ko d'où qu'elles saya viennent, daw qu'elles viennent du a ciel, mana bɔ yɔrɔ qu'elles yɔrɔ viennent de la sankolo terre, la qu'elles viennent de dugukolo l'enfer, kan a ne mana peuvent bɔ pas tasuma la prévaudre, ko o tɛna se ka prévaloir se du moins, sɔrɔ prévaloir o tɛna contre se ka se sɔrɔ mon Église. ne ka Église kan. Alors, tu as commencé ton christianisme sur quelle base? I y'i ka kerecɛnya comment je dis daminɛ ça. ni mun ye C'est pourquoi tu flottes comme ça. o de b'a to i bɛ taa ni ka segin la tan C'est pourquoi tu flottes. o de b'a to i fugonnen don. Quelle garantie? Les portes là ne peuvent rien. O Quelle da porte? ninnu tɛ se ka foyi kɛ ko Des da démons. jumɛn Quelle porte? Des jinɛw sorciers. ka da subagaw ka da Quelle est la porte qui peut Pourquoi prévaloir Dieu contre est l'ecclésia de Min bɛ Jésus? se ka Tu dis, il n'y en a se sɔrɔ point. Yesu ka Et toi, tu ecclésia pars kan faire des ko o tɛ combats. yen. Toi, tu pars E faire des fɛnɛ bɛ jours taa kɛlɛw prières, kɛ. jeûner. E bɛ taa Tu es deli bête. ni sun kɛ i tɛ hakilitigi ye Tu dis la vérité, tu es n bête. bɛ ka tiɲɛ de f'i ye i tɛ hakilitigi ye. Tu vas faire quoi? I bɛna mun kɛ Contre telle porte-là, tu peux faire quoi? nin da in kɔsɔn i kama i bɛna mun kɛ. Non, je vous défie. Hein. S'il y a quelque chose, tu montes, je te donne le micro ici. Ni fɛn dɔ bɛ yen i bɛ yɛlɛ Allez, bavarder, ni Papa micro Karambiri a di ma dit i ça, b'a je fɔ. n'aime pas ça. Kana Si taa tu dis ça kuma fɔ aussi, tu es kɛrɛfɛ maudit. ko papa Si tu- karamiri ye nin Ah, fɔ n'i si tu y'o fɔ parles i bavarder derrière dangala moi, tu es maudit. Hein. a i dangalen Ah don. oui, je te dis la Awɔ, vérité. n Et bɛ moi, ka je ne tiɲɛ tourne de pas f'i ye. par 4 points. Hein. Ne tɛ munumunu sira caman fɛ. Je vais te le prouver tout à l'heure. Tu crois que Mais c'est ni o amusement? yira i la sisan i kɔnɔ kulonkɛ de y'o ye. Si tu n'arrives pas à prouver par la Bible ce que je dis là, N'i ma c'est se que ka ne ka simplement kuma tu as in parlé fɔ au bibulu hasard. fɛ o kɔrɔ ye i kumana fu de ye. C'est pas fini. A ma ban Il te dit, il y a la Ah, garantie faut- pour il m'a- l'ecclésia. Mais c'est pas fini. Il s'adresse, il continue la même phrase. a bɛ Il taa ɲɛ o s'adresse à kuma Pierre. kelen na a bɛ i sɛmɛ parle. Pierre la a bɛ Eh. kuma. Il dit, mon gars, tu t'appelles Pierre, non? Ko Il n dit, ka oui. cɛ i tɔgɔ tɛ Ok. Pierre wa. Je vais utiliser un jeu de mots. Ko Mais n bɛna ça, kumaw en grec, fara on peut ɲɔgɔn voir kan la différence. nka Quand on va danfara bɛ na ye l'utiliser dans d'autres langues, on ne voit pas la différence. na an y'a fɔ kan wɛrɛw la a bɛ se ka kɛ an tɛ o C'est quel mot? danfara ye. C'est Petro et Petra. O ye kuma jumɛn ye ko Ça Petro veut ni dire quoi? Petra o kɔrɔ ye mun ye Ça veut dire grand rocher et petit pierre vivante. o kɔrɔ ye farakoloba ani Et kabakuru qu'est-ce fitinin que ça ɲɛnama fait dans votre affaire de Ecclésia, monsieur, ani monsieur Jésus? Il dit oui. ko C'est ça. Yesu e ka ecclesia ka mun b'o Il la dit, je bâtirai mon église, a ko ne les n'an ka portes du séjour eglise des jɔ morts ne prévaudront point. ko saya Mais je daw vais tɛna bâtir se mon sɔrɔ église o sur kan quoi?
nga ne bina nga Toute église la jɔ question est mun là. kan Quel est le fondement? ko ne ka église sigilan ye Il t'a jumɛn dit, ye il t'a dit que le fondement là, il t'a déjà dit ça c'est, il t'a déjà dit dans Matthieu 7 a y'a f'i ye que ka ban Matthieu ça kɔnɔ peut sura être du sable, wolonfilanan si na c'est du sable, c'est fini pour toi. ko Le ni bâtiment cɛncɛn sera de don balayé o y'i ka par ko les bannen ye torrents. Mais si ko c'est un ni rocher fiɲɛkolon profond, nana ani le jiso bâtiment nana ne o sera bɛ jamais taa n'o ye balayé. nka C'est ni ça qu'il farakolo reprend de don maintenant pour dire abada o so dans tɛna bɔ yen Matthieu 16 là, a bɛ il k'o de dit, fɔ sisan sur Matthieu cette kɔnɔ sura pierre tan ni là, wɔɔrɔ la la pierre de la révélation, ko o le farakolo in rocher dɛ de la o révélation. jirali Mais quel rocher de la révélation? ko Le farakolo jumɛn ko rocher don qui était derrière Moïse. ko farakolo Quand min tun bɛ Moïse Musa voyageait, kɔfɛ c'est Musa écrit, tun bɛ c'est taama repris waati dans min na Corinthiens. Quand Moïse o de tun bɛ voyageait no et Korintikaw qu'ils kitabu avaient kɔnɔ besoin de boire de l'eau, n'u dans tun le mago désert, bɛ il n'y ji a la pas d'eau kungo kolon propre kɔnɔ et tout. ji jɛlen Mais tun tɛ Dieu yen a dit à Moïse, regarde, tu vois ce rocher-là? ala y'a fɔ Il dit Musa oui. ye Tu k'i vas ɲɛ bɛ frapper nin le farakolo in na taa o gosi Quand il a frappé le rocher, a kɛlen l'eau k'o est bɔ sortie, l'eau douce. ji bɔra Ah? ji Et l'eau ɲuman douce là a abreuvé tout le peuple. o ye jama bɛɛ y'i min o la Il dit la vie sort de ce a ko rocher-là. ɲɛnamaya bɛ bɔ nin farakolo de la La vie sort de ce rocher-là. ko Regarde, ɲɛnamaya bɛ regarde bɔ ton nin peuple. farakolo de Ils la étaient vraiment assoiffés. ko Mais i k'i regarde ka comment jama l'eau est lajɛ sortie. Regarde comment ils ont a repris lajɛ vie. u bɔra cogo min na Il dit ce rocher-là, ça représente quelqu'un ko nin qui va farakolo venir in plus tard. o fana bɛ dɔ de kofɔ min bɛna na Deuxièmement, kɔfɛ quand ils avaient soif a encore, filanan ni minɔgɔ Dieu tun dit b'u la à tuguni Moïse et à son matigi tun b'a frère fɔ Musa ye d'aller parler au rocher. ko a ka taa kuma Parce qu'ils ont farakolo frappé fɛ le rocher une fois, n'u ye on farakolo ne bugɔ frappe pas siɲɛ Christ kelen deux fois. Krista tɛ On bugɔ ne siɲɛ crucifie fila pas Christ deux fois. Krista tɛ genge jiri ka siɲɛ Tu fila comprends? i y'a faamuya Il dit, va parler. a ko C'est ko là taa Dieu kuma devient dur. o yɔrɔ Très de la dur. ala bɛ kɛ Homme de mɔgɔ Dieu. ko Faut pas jouer gɛlɛntigi avec ye ça. ka na kulonkɛ kɛ o la Ils s'en matigi ka vont. baarakɛ la Au moment où ils s'en vont, u bɛ taa l'ennemi harcèle. On va Du arriver coup, tout à ben, l'heure là. ou Harcèle lagirin. leurs pensées. A L'ennemi b'u hakilinaw harcèle leur manière de minɛ. voir. Ou a b'u L'ennemi ka harcèle koyetaw leur falen. imagination. jugu bɛ na Et u ka les gens hakilina u parlent, miiritaw murmurent. falen Alors que Moïse u est bɛ sur le kuma chemin misɛnnin kɔrɔfɔli d'aller parler daminɛ au rocher avec son frère musa dun bɛ Aaron. sira kan ka taa Mais kuma ils les farakolo ont fɛ a n'a tellement denkɛ maltraités Aaron comme les gens maltraitent les pasteurs et tout. i n'a fɔ mɔgɔw bɛ u ka pasɛriw nimatɔrɔ cogo min na pasteur, du fait qu'il ne peut pas se maîtriser, et pasɛri min tout ma juste se en ka a arrivant yɛrɛ près du minɛ o rocher, ko la et il s'arrête et puis il dit, bon, à cause de Satan, je vais vous démontrer qui je suis. a taara jɔ farakolo Satan a dit kɛrɛfɛ à Jésus a ko de ko o démontrer kama qu'il est n fils de bɛna Dieu. taa a Alors que yira u la Jésus n ye venait mɔgɔ min ye d'entendre il y a 40 jours sitan ne y'a par fɔ son yesu ye père, ko tu a es mon ka fils bien-aimé jirali en kɛ qui j'ai mis toute mon affection. o y'a sɔrɔ a On fɔra n'a ko pas nin ne démontré denkɛ qu'on kanu est ne fils ye de n ka Dieu. kanuya On di l'est mun sûrement. ma ko a ma se Quand i tu es ka o né, yira quand tu es né Karambiri, tu es né Karambiri, tu n'as pas besoin de ni i bangena démontrer. k'i ye karambiri ye Tu vas o ma se démontrer jirali la i ye o ye C'est i ta bɛ fɛ naissance k'o qui da démontre kɛnɛ que kan tu es mun né na Karambiri, c'est fini. i bangena i tɔgɔ Jésus n'a sera pas o ye o démontré. y'o bannen Jésus ye alors, yesu ma moi, sɔn on k'o ne yira démontre pas. yesu ma fɔ ko n bɛna Mais o da kɛnɛ ici, kan les gens les ont poussés à démontrer. nka yan mɔgɔw Bon, y'u ce qu'ils ont fait là, lagirin k'u humainement k'o yira c'est passable. Oui, pour u ye montrer mun que vous kɛ êtes des gens, adamadenya ils la veulent défendre o ye Dieu. ko On ne bɛnnen défend ye pas Dieu. a Ne bɛ se ka défend kɛ pas Dieu. Ils ont kan'a frappé le fɔ k'i rocher bɛ deux matigi fois. lafasa kana fɔ i Dieu bɛ dit, ala Moïse, lafasa ta famille de loi t'a empêché d'entrer à Canaan. i ka du y'a to i ma se ka Il don ne kana montre pas la Dieu. Dieu dit, ça n'est assez. a taara kuma ala Arrête fɛ ça. o ko k'a ka ɲi Monte et ten meurs. ko dɔ kɛra Non, pas jouer avec ça. Hein. Monte kana et meurs. kulonkɛ kɛ ni Je o te ye pose la question. ko Un homme yɛlɛ qui i n'est ka pas sa malade, on te dit qu'un homme, il a déjà plus de 120 n ans. bɛ i ɲininka a fɔra ko Il a mɔgɔ min des ye yeux san corrects, kɛmɛ il ni n'est pas san malade, mugan il ye n'a aucune maladie de ko bana monter fosi et tɛ de a la mourir. ko o Comment ka yɛlɛ un o homme qui est ka en bonne sa santé peut mourir? Tu as déjà pensé à ça? mɔgɔ min bɛ kɛnɛya la o bɛ se ka sa a yɛrɛ ma cogo C'est di pourquoi beaucoup de gens en bonne i santé delila meurent. k'o mɛn Je vais pas- Aujourd'hui, je o de vais b'a pas to mɔgɔ développer caman ça. bɛ kɛnɛya la olu bɛ sa C'est pourquoi des pasteurs en bonne santé, o de b'a to 3 jours, 4 pasɛriw jours bɛ après, to ils sont kɛnɛya la partis. tile fila tile Les saba chrétiens en o bonne kɛr'u santé, ils sont tannen partis. Et on kerecɛnw comprend fana pas bɛ que c'est o le cogo diable, c'est kelen pas na le diable. o tɛ Faites sitanɛ attention. a y'aw kɔlɔsi Tu peux tuer ta propre vie i sans bɛ se savoir. k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ faga ka sɔrɔ C'est i Moïse t'a qui s'est dɔn tué. musa ye a yɛrɛ faga Dieu dit, monte et meurs. Moi, je ne tue pas les gens. matigi ko yɛlɛ i ka sa ne Montre tɛ le mɔgɔw maïs, faga Je ne sais pas qu'est-ce qu'il a fait. Est-ce qu'il s'est couché? ne Est-ce ta qu'il s'est dɔn ye min assis? kɛ a y'a Est-ce da qu'il wa s'est promené? a y'a Il n'était sigi pas wa là-bas. a yalayalala wa ne tun tɛ yen dɛ Il est mort. a Quand sara il est mort, a les salen anges se sont précipités pour mɛlɛkɛw aller prendre son kɔrɔtɔra corps. walasa Satan est ka venu na réclamer le corps. Les anges ont dit, ah non, Assunta. Satan, que l'Éternel te sɛnɛ réprimande. nana a su ɲini Toi, donc,
Donc, ils ont lâché. Jusqu'aujourd'hui, là, tu as vu le tombeau de Moïse où? U ye o bila Tu fo es ka allé se en bi Israël ma combien de fois? Tu as déjà vu i le ye tombeau de Musa Moïse? kaburu ye min taara Et Israël pourtant, il siɲɛ a apparu caman sur la montagne de la transfiguration. Ça, Ah c'est des bon? mystères du royaume que tu ne comprends pas.
a dun yera Non, ɲɛda je ne vais pas jirali don t'expliquer, fɛ tu ne comprends pas. Tu vas i tɛ encore se dire k'o c'est fɛn ninnu sorcellerie. faamuya o ye ko dogolenw ye i tɛ minnu faamuya. Non, quand les gens, non, faut, vraiment, c'est pas la peine quoi. Ni ko kɔni Ils ne comprennent rien. u tɛ foyi faamuya u tɛ foyi faamuya. Je te pose la question. Ne bɛ Si le ɲininkali monsieur est sɛmɛ la mort, n ko ni o cɛ sara quand il est sur la montagne, k'a to il kulu y a kan un qui a été pris vivant, il s'appelle Élie, lui il est apparu. dɔ ɲɛnama minɛna o yera a fɔra ko dɔ in sara Si o Moïse fana est yera. mort de ta mort là, on doit voir deux choses. Son Ni tombeau Musa physique sara e ka saya Hein? cogo la et ensuite, fɛn fila mon frère, a on doit kaburu kan ka savoir ye quelles sont les références. Ani, Et voilà, ici, ne balima avec i kan ka dɔn o kuma quand fɔlen la bɛ yɔrɔ nuit min les na couvre là, quand Nga yɔrɔ min na la nuit est partie, Pierre a dit, ah, ni Jean, sansaba ye Jacques, u regardez, datugu c'est Moïse. Pierre ko Comment ko Pierre a pu connaître Moïse Ah, alors Musa qu'il y a filɛ 4000 ans entre eux? ale Moïse sera a ka Musa écrit, dɔn ka sɔrɔ mais san ba oui, naani b'u ni ɲɔgɔn c'est ça cɛ la révélation aussi. o de ye jirali fana ye C'est ça la révélation. o de ye jirali fana ye La vie chrétienne est plus que ce que vous pensez, la Chrétien vie moderne ɲɛnamaya là. o Bon, ni on va anw me faire, miirina tɛ faut kelen prier ye pour a moi. ka ca ni On o a dit ye qu'au conseil des ko ministres, ko delili on va kɛ me ne ye nommer k'a fɔra ko directeur minisiriw ka lajɛ général. la ko ne 3 ans bɛna kɛ après, on ɲɛmɔgɔ te ye dénomme ko ne bɛna kɛ sous-chef directeur de général ye service. san saba o kɔ i bɛ bɔ o la i Ça, bɛ jigin c'est dugu quelle ma histoire ça? Moi, j'ai quitté Oh, la direction il y a générale Moutariki. volontairement. ne bɔra J'ai quitté ɲɛmɔgɔya la directeur général, n yɛrɛ ma vice-président du conseil d'administration, de la chambre de commerce, vice-président du conseil économique et Ne social, kun ye président de la ɲɛmɔgɔ ka compagnie dankan aérienne. Je ye suis allé voir le président. Toi, tu es en train de gêner pour ça. Moi, j'ai déjeuné pour e ça. bɛ ka sun kɛ o kama ne dun ye tilela de dun o kama Non, votre vie chrétienne là, aw aujourd'hui, je ka ne la kerecɛn comprends ɲɛnamaya pas. ye bi ne tɛ ka foyi Tout le temps, faamuya vous a voulez la être élevé. Vous voulez être waati élevé pour aller bɛɛ aw où? bɛ fɛ ka kɔrɔta aw bɛ fɛ ka kɔrɔta ka On taa dit qu'on vous a déjà élevé, on vous a fait asseoir dans a les lieux fɔra k'aw célestes la kɔrɔtara ka et ban vous k'aw êtes bénis de sigilen toutes les don sankolo bénédictions. la À la ko aw droite de Dieu, dubara ka Éphésiens duba 1, sugu bɛɛ 23 sɔrɔ et ensuite Éphésiens 2, o 5, bɛ 6. Vous efesikaw êtes déjà kitabu élevé. kɔnɔ Vous sura voulez être élevé filanan pour na aller où? aw kɔrɔtara ka ban aw bɛ fɛ ka taa min Non, tuguni vous voulez être élevé pour aller où? aw bɛ fɛ Regardez ka kɔrɔta Jean-Baptiste. ka taa yɔrɔ jumɛn a ye Regardez yohana le principe, batizelikɛla comment ceux lajɛ qui sont élevés. On dit celui qui savait sera élevé. ko min Principe y'i 1. majigi o na kɔrɔta Jean-Baptiste a dit, yohana Seigneur, batizelikɛla que je diminue, o toi tu ko grandis. matigi Il a ko ne tellement ka diminué qu'on majigi a e coupé ka la tête. kɔrɔta Non. Moi, c'est la Bible. Hein. Tout ce que Bible j'ai de cité do. là, c'est la Bible. Je ne n'ai pas ye lu fɛn ça. fɛn fɔ bibulu de don maa Mais nin si kalan si tu connais la Bible, tu vas trouver nka n'i les bɛ passages bibulu dɔn toi-même. i bɛna nin kuma ninnu ye i yɛrɛ bɛna u dɔn Donc, il dit, je bâtirai mon église, a ko ne les n'an ka portes de séjour egilizi ne jɔ peuvent pas. a Et ni je vais saya daw bâtir tɛna sur quoi? se sɔrɔ a Sur kan le rocher de la ko ne révélation. bɛna jɔli kɛ mun kan Dans ce o rocher de la ye jirali révélation, farakolo c'est ye une pierre vivante. C'est ça qu'il dit o là. C'est farakolo pourquoi dɔ bɛ dans yen son min épître, ɲɛnama Pierre don dit, nous sommes des pierres a bɛ vivantes. o de fɔ o Parce de que b'a nous to sommes Pierre inclus b'a dans le fɔ rocher de la an ye révélation. farakolo ɲɛnamaw ye ka tugu an bɛ farakolo la min ye Donc, jirali ye mais il dit Pierre, c'est pas fini. Attends, a ko Simon, Pierre a toi, ma tu ban as i jɔ tu as ko un grand Simon futur. i jɔ Mais tu ne sais pas. ko Il dit, fɛnba de troisième labɛnnen chose don que tu i dois ye savoir, nka i t'a dɔn j'ai bâti mon église, rien ne, les portes ne ko peuvent i pas. kan ka fɛn dɔ dɔn Deuxièmement, o ne ye n ka donc, egilizi jɔ saya daw tɛna se c'est sur sɔrɔ le a kan rocher a filanan que ça sera bâti. farakolo de kan a na Troisièmement, jɔ maintenant, a sabanan donc, sisan toi-même là, e yɛrɛ écoute-moi, i fɛnɛ comme ka tu lamɛn feras partie de cette église-là, n'i y'i sen don o egilizi la elle aura des clés. kondanɛgɛw na de kɛ l'église. a bolo Non, egilizi kondanɛgɛw ko tɛ l'église aura les clés de quoi? ko L'église aura les egilizi clés na du royaume kondanɛgɛ des jumɛn cieux. sɔrɔ k'o ye sankolo masaya kondanɛgɛ Il de y a un ye royaume des cieux qui va venir. ko o sur la bɛna terre. na dugukolo Et c'est kan dans ce royaume des cieux que vous devez naître. ani Et quand o vous allez naître dans ce sankolo masaya in royaume-là, na aw kan c'est ka dans ce baki yen royaume-là que vous allez commencer à agir en connaissant les lois du o royaume. waati fɛnɛ Mais na on anw ne ka peut pas baara agir kɛ dans ni ce o royaume-là sariyaw ye sans les nka clés. i tɛ se ka baara kɛ ni o sariyaw ye k'a sɔrɔ o Sans les kondanɛgɛ clés. t'i bolo Et ces clés serviront à quoi? o Écoutez-moi, kondanɛgɛ frères et ninnu bɛna sœurs. se ka mun de Ces ɲɛ clés vont servir à quoi? a ye ne lamɛn Il ne dit, balimaw ce que tu vas lier sur la terre, ko i bɛna min parce que tu, siri es dugukolo tu kan seras roi sur la terre. ka tugu e Dans bɛna kɛ Psaume masa ye 8 dugukolo et dans kan le psaume 82, o bɛ il a dit zaburu ça kɔnɔ clairement. sura 82 o bɛ a fɔ an ye ka jɛya Ce que tu vas lier là, ko n'i ye min sur la siri terre là, dugukolo kan parce que là-haut, moi, je suis le père et roi des rois. o sanfɛ ne ye Et masaw ka moi, masa ye il m'a donné cette autorité-là ko pour a ye tout o exercer. kuntigiya di ne ma ne ka se Et ka moi, baara je vais bɛɛ vous kɛ donner, puisqu'il ne est sur la fɛnɛ tête, bɛna o je di vais vous aw ma donner ni min ye kunkolo ye donc l'autorité de o gérer bɛna la se terre. di aw ma Et aw ka se pas ka la terre,
de kuntigiya gérer kɛ le royaume des dugukolo cieux kan sur la terre. aw ka sankolo masaya de baara Pour que kɛ les gens dugukolo sachent kan qu'il y walasa a un mɔgɔw royaume k'a sur la dɔn terre. Il ko n'est pas masaya dɔ de bɛ ce dugukolo monde-là, kan mais o dans tɛ ce nin diɲɛ monde-là, in ta il n'est ye pas de ce monde, nka mais nin c'est un diɲɛ in royaume qui kɔnɔ agit. a bɛ yen En faisant quoi? Le Ka mun principe kɛ? de lier, délier, qui veut dire o quoi? kan ka sirili kɛ ka Autoriser fonini kɛ et o kɔrɔ ye k'u ka interdire, yamaruya di permettre, k'a et kɔn tout. C'est ka ça, se fana les di mots synonymes de lier et de olu de délier. ye kumaw ye minnu bɛ sirili ni On n'a pas dit fonini de lier ɲɛfɔ les démons, a ma fɔ ko ka de lier jinɛw siri Satan. a ma fɔ ko ka sitanɛ siri Toi, tu dois lier quel démon? e bɛna ni jugu jumɛn de Les démons siri de Gadara, là, depuis que Jésus les a gadara ni chassés, juguw wa qui les a liés? jɔn y'u siri Ils se promènent encore. olu Peut-être bɛ ils yala sont la en disant halisa sous le nom de Bengale. Je ne sais pas. Et il y a des choses que vous inventez comme ça. fɛn dɔw bɛ a bɛ Parce que olu vous êtes assis dilan seulement, ten non? Je crois que bon, Aw on peut faire sigilen ça. don ten. Mais donne-moi le chapitre et ko ne le hakili verset. b'a la an bɛ se ka nin Ah, kɛ nka il n'y i a b'a pas de chapitre, il n'y a verset pas fɔ n de ye verset. Allez, zéro. Quitte là. ani ka sura fɔ n ye Toi, tu vas venir me dire à moi e que bɛna o toi, fɔ ne tu as ye 17. Toi, tu es Dieu. e ye matigi ye wa Tu es Dieu, toi. e Ah, ye mais j'ai ala ye rêvé wa et tes rêves. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse de tes rêves? ko Ça i nous sogora intéresse e bɛ fɛ an ka mun de k'i ka sogo la Moi, je pense. Tes pensées ne m'intéressent pas. ko ne hakili i hakiliw tɛ ne ɲɛ sira ye Vous induisez les gens en erreur comme ça, ils vous suivent. aw bɛ Après, mɔgɔw vous don les fili la abandonnez. u bɛ tugu aw kɔ aw bɛ sɔrɔ ka ban u la Non. ayi Vous savez que vous ne pouvez pas les amener loin. aw b'a Laissez-les dɔn a tɛ tranquilles. se ka taa n'u ye yɔrɔ jan a y'u to yen La Bible dit bibulu b'a fɔ que ko si quelqu'un a un démon, on le ko chasse. ni jugu bɛ mɔgɔ dɔ la Il dit que le démon là n'an y'a s'en va. jɛ ko o ni jugu bɛ taa Et quand il sort, ko écoutez-moi n'a ça. bɔra Il a faut jouer y'a avec ça, hein. lamɛn Quel que a soit kana le kulonkɛ chrétien kɛ que n'o tu ye es, il ne faut pas jouer i avec mana ça. kɛ kerecɛn Il dit, sugu c'est sugu ye Jésus kana qui kulonkɛ parle. kɛ nin ye yesu de bɛ ka Que nin le fɔ démon là s'en va. ko o ni jugu bɛ taa Parce que tout ce qui est esprit ne peut pas ka vivre sur tugu la terre fɛn sans un fɛn ye corps. nin ye o tɛ se dois ka le savoir. ɲɛnɛmaya dugukolo kan ten Il y a pas, les esprits ne sont pas autorisés à vivre sur la terre. Ils ne sont pas à ko l'aise. a Il leur faut yamaruyalen un tɛ corps. niw ka to Et ils dugukolo appellent kan ça leur u maison. tɛ lafiya o la yɔrɔ dɔ de kan ka Donc, tu sɔrɔ as u kan chassé ka les don yɔrɔ démons. min na Mais tu n'as pas garanti la maison de laquelle e ye les nin démons jugu ont été gɛn chassés. nka a bɔra so min Jésus te kɔnɔ dit i m'aw clairement, et tu ne lakana veux pas écouter, yesu que bɛ quand a le f'i ye démon ka là va jɛya sortir, ko ni o ni jugu bɔra n'ayant pas un endroit, il a vécu chez toi 25 a ans, tora e ka so kɔnɔ san 25 n'ayant pas un endroit où avoir le repos, ni a ma yɔrɔ sɔrɔ a la bɛ se ka Bible dit lafiya qu'il va yɔrɔ min na revenir a pour b'a fɔ k'a voir bɛ son segin ka ancienne na maison. a ka so kɔrɔ in na Et s'il la trouve balayée, nue, n'a y'a tout, sɔrɔ tout, o furalen mais don elle n'est fosi pas tɛ o remplie. kɔnɔ o Elle n'est pas lankolon don remplie de la a présence lafalen tɛ manifeste de Dieu. k'a lafa matigi ka yɛrɛya la min dalen don kɛnɛ kan Il s'en va prendre sept autres démons plus a bɛ méchants. taa ni jugu Écoute, non. 7 wɛrɛ ta ka na minnu ka Il jugu s'en va prendre, que tu sois pasteur, tu sois i apôtre, mana tu kɛ sois pasteur qui, ye il s'en va prendre i mana sept kɛ autres ciden ye esprits méchants plus que lui. a bɛ et taa ils o vont ni venir dans la jugu maison ta ka na et ta minnu ka situation jugu sera ka tɛmɛ ale kan C'est pourquoi on voit des pasteurs qui commettent des scandales. o de b'a to an bɛ pasteur dɔw ye minnu bɛ ko Il a kolonw ouvert kɛ la porte, il a chassé les démons, mais il n'a pas rempli la maison de la présence de Dieu. a ye ni jugu gɛn nka a ma so lafa matigi ka yɛrɛya la Regarde comment ton caractère a changé. a lajɛ i jugu falenna cogo Au lieu min na que tu te rapproches, tu viens vers Jésus, non? yanni ton ka na caractère a yesu ma changé. Regarde ta vie. ayi C'est pas i à moi de jogo te dire. falenna a lajɛ ne m'a fɔ Alors, je te pose la question. Je ne suis pas là ce soir-là pour qu'on applaudisse. Je suis là pour que tu ne tɛ yan rentres su in na en walasa toi-même ka et que tu tɛgɛrɛ regardes fɔ ce qu'il y a. n bɛ yan de walasa Pas jouer i avec ka ça. i Si yɛrɛ la kun mort te lajɛ surprend dans ça, tu ka na ne verras pas kulonkɛ Dieu. kɛ n'o ye Là, je te dis ni la saya vérité. nana e ma sisan Si la mort te surprend dans ça, là, ni saya nana tu k'i verras pas to Dieu. la i bɛ tunu Ah, c'est la Bible qui le dit. bibulu de y'a fɔ Donc, ce que tu liras sera lié. ko Ce i que mana tu min délieras sigi o sera na sigi délié. n'i ye min foni o na foni fana Bon, quand il a fini, tout le monde était content. a tilalen bɛɛ tun Maintenant, nisɔndiyara je vais t'ajouter autre chose. nka sisan n bɛna fɛn wɛrɛ fara a Quelques kan versets plus bas, versew damadamani o Jésus kɔ reprend la parole. yesu ye kuma ta ko Et kura qu'est-ce qu'il dit? a ye mun fɔ Il va leur parler maintenant a de bɛna ce qui kuma va se u passer à fɛ sisan Jérusalem. ko mun bɛna kɛ jerusalem a C'est bɛna sa o ɲɛ mort f'u ye a Qui va saya être ko don l'élément fondamental o de pour bɛna que kɛ toutes ces choses qu'il a dites là puissent se réaliser. a ye fɛn fɛn fɔ walasa olu ka se ka Quand kɛ il ka dafa prend la parole a kɛlen ka kuma ta et il commence à dire ça, a y'a daminɛ ka o fɔ le même Pierre, écoutez-moi s'il Pierre vous kelen, plaît, a c'est ye là que je viens lamɛnbaaw introduire mon deli. message ce soir, le même Pierre ko o piyɛri kelen qui s'est laissé inspirer
o min ye a pour to dire a ka ɲɛ tu es le minɛ Christ, le Fils du Dieu walisa k'a vivant, fɔ k'i ye krista ye ala croyant ɲɛnama que denkɛ on peut laisser passer n'importe quelle pensée comme pensée de Dieu. o tun hakili b'a la k'i Dans bɛ sa se ka fougue, hakilina bɛɛ to yen a ka Quand tɛmɛ ko ye Jésus matigi ka dit qu'il va aller à hakilina ye Jérusalem, il va mourir par la yesu main, kɛlen k'a fɔ ko a bɛ taa jerusalem a bɛ na il sa n'attend bolo pas. fɛ Il ale se tɛ kɔnɔni précipite kɛ encore a b'a et teliya il dit tuguni Seigneur, ko matigi cela ne va pas t'arriver. Hein. ko ayi o Cela, tɛna non, k'i la dɛ ça, je ayi te dis, o sois kɔni sûr, hein, o cela kɔni ne va da pas la t'arriver. abada Et puis o dis à tɛna Dieu kɛ de plaise, Seigneur, cela ne t'arrivera pas. ko o kana Jésus diya touche la ala ye face. ko o tɛna kɛ Et même Jésus qui a reçu Pierre, Simon Pierre, yesu avec min ye joie, simon pierre touche la kunbɛn face. Mais ni Jésus nisɔndiya se ye retournant dit à Pierre, arrière de yesu moi, y'i kɔsi Satan. ko i mabɔ ne la sitanɛ Vous m'entendez là? a ye mɛn Il y a 5 minutes, il dit c'est mon père. Minute 5 minutes duuru, plus a tard, il ko dit ne arrière fa de don. moi Satan. a Qu'est-ce que ça tila veut k'a fɔ dire? tuguni Pierre n'est ko pas i Satan. mabɔ ne la Non, sitanɛ il parle de quoi? a bɛ ka kuma mun C'est de ce que kan je vais introduire ce soir. n bɛna Et o de le titre kuma de mon daminɛ message, su in na les 2 obstacles majeurs ko à la balinanba transformation filaw ou qui Falenina. ralentissent notre walima ressemblance à Christ. minnu bɛ an lasumaya an ka bɔli la krista fɛ Il fallait d'abord que j'attrape vos pensées clairement avant ne de tun kan continuer. ka aw hakiliw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ sani n Ah, k'a vous daminɛ avez mangé des alocos, des akeke avant de a ye venir logo ni ici. cɛkaw dun Vous êtes yan'a en ka train na de faire yan gar, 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 a gar. bɛ Il faut girinti dɔrɔn apaiser na ça tout tranquillement. sisan an kan Et ko on o va aller masumaya maintenant, fɔlɔ pas à pas, o la tranquillement. sisan an bɛ taa sendajɛ ni sendajɛ Assois-toi. la sumaliya la Sois calme. i sigi i k'i Ne tulo t'agite pas. majɔlen Tu to n'as pas la fièvre. ka na girin-girin farikaliki la Voilà, on va aller tout doucement. an bɛ taa dɔɔni dɔɔni Satan ne peut pas arrêter quelqu'un. ko Satan n'a sitanɛ aucun tɛ se ka mɔgɔ pouvoir. Il n'a lajɔ aucun. se fosi t'a bolo Il ne faut pas dire Amen alors que ce n'est pas Amen. kana fɔ amina ka sɔrɔ amina tɛ Il n'a aucun pouvoir se foyi tɛ a bolo lui-même. se foyi tɛ ale Tu yɛrɛ as plus bolo d'autorité que lui. ka tugu Tu kuntigiya as dɔ plus bɛ de yen min ka puissance que bon lui n'a ta et ye tout. sebaya wɛrɛ bɛ yen min ka bon Et n'a ta ye regarde en quelque temps, on ne sait pas combien de temps, an t'a dɔn wagati min don comment il a déchiqueté. Regarde comment en combien de temps a lajɛ il a waati mis KO tuuruli kɔnɔ le couple que Dieu même a créé à son matigi image, yɛrɛ tun ye Adam minnu et da Ève. a ja la adama ni awa olu ka kɛ jɛɲɔgɔn ye a ye olu halake cogo Adam min et Ève adama ni awa n'ont même pas fait un jour, olu ma hali tile kelen kɛ selon Dieu, sur la terre. Ils n'ont pas atteint un jour. hali u ma tile kelen dafa Dieu dit dans sa parole matigi y'a fɔ a ka que kuma chez lui, kɔnɔ les comptes, c'est 1000 ans est égal à un jour chez Dieu. ko ale fɛ yen ko san ba Mais kelen Adam o ye est mort tile en kelen ala fɛ yen 960 combien? Il n'a pas fait un jour. adama Depuis ce ale fara temps-là, il o n'y y'a a sɔrɔ aucun san homme sur la terre qui ba a fait kelen un ma jour de se Dieu. Montre-moi qui a fait 1000 ans. k'a ta o don na ko bi Aucun homme sur la mɔgɔ terre dɔ n'a fait yira n na un seul min sera ka jour. san ba Un kelen seul kɛ jour. Vous vantez o mun ye 90 ans. ala ka 90 san ans, c'est kelen quoi? aw bɛ waso ko ne ye san 90 ye san 90 o ye mun ye 90 ans, c'est quoi? san 90 o ye mun ye Un seul jour. Il n'y a pas un Ko cet tile homme-là. kelen. Disciple. Les gens fidèles comme Abraham, 120. Et mɔgɔ minnu Moïse. tilennen don i n'a fɔ Regarde, ibrahima san 100 ni san 20 c'est Ani Abraham, Musa. c'est Adam qui approchait du seul Adama jour. adama Mais de avant tun que le jour gɛrɛla soit a la accompli, il est parti. nka yanni o don ka dafa a taara Alors, aucun homme n'a fait un jour. Et vous adamaden vous foyi vantez. ma tile kelen kɛ ala ka Toi, tu es yeta un la vieillard, tu es un patriarche. ko e ye Patriarche cɛkɔrɔba avec ye 90 i ye ans. mɔgɔkɔrɔ ye ka tugu i ye san 90 ye 90 ans sur 1000. san 90 san ba kelen na Je te pose la question. n bɛ o ɲininkali sɛmɛ i la Des choses importantes qu'on laisse. nafaba bɛ ko minnu na an bɛ minnu Alors. kɛ bolokɔfɛ fɛnw ye Donc, on voit un homme qui est notre modèle. an ye adamaden dɔ ye min Il y a y'an ka 5 misali minutes. ye miniti 5 Les pensées qui nous sont données, o hakilina minnu dira Jésus dit, ça vient de mon Père. C'est des yesu pensées ko a bɛ célestes. bɔ ne fa de la Ah oui. Ah Tu viens bon? de capter net, Pierre. Oh, c'est formidable. ko aa Tu nin as ye ko capté duman ye net les pensées de Dieu. i sina C'est les ka pensées de Dieu que tu viens de dire. ala hakilinaw i ye olu sɔrɔ wa i ye olu de 5 fɔ tan minutes plus tard, miniti le même 5 Jésus dɔrɔn o dit, kɔfɛ o je yesu comprends kelen pas ko Pierre. ko ne tɛ ka Comment pierre tu as faamuya pu quitter la fréquence ko cogo divine? di i Tu sera es ka bɔ descendu si bas que tu matigi es ka parti sanga capter la la fo kana fréquence jigin satanique. fo duguma Il dit, mais ka ces don pensées-là sitanɛ t'a la viennent de Satan. Arrière de moi.
Je ne peux pas supporter les pensées sataniques. Regarde comment tu vis. Et je vais te dire ce soir, ce n'est pas Satan ou autre chose là. Non. Tu vis dans un monde rempli de pensées de Dieu et de pensées sataniques. Et tu veux réussir, tu veux ressembler à qui? Ta vie est une vie comme ça. Aujourd'hui, c'est 3 jours, c'est les pensées de Dieu. 3 autres jours là, c'est les pensées de Satan. Mais comment tu peux être équilibré comme ça? Comment peux-tu être équilibré, mon frère, mon fils, de cette manière-là? Puisqu'on te dit, en allant dans les termes mathématiques, on te dit qu'un homme est égal à ses pensées. Proverbe 23, 7. Un homme est tel que sont ses pensées. Écoute ça, tu es intelligent. Assois-toi, analyse la phrase. Avant d'entrer en sixième, dans l'ancien temps, on faisait analyse de texte. Prends la phrase là. Un homme, il est comme les pensées de son âme. Les pensées de son âme. Donc, l'âme, les pensées sont dans son âme. Mais regarde, il y a 2 mots qui vont sortir. Il te dit, mange et bois. Te dira-t-il, mais son cœur n'est point avec toi. Je vais te montrer tout à l'heure là quelle est l'égalité entre les pensées et les paroles. Et tu vas comprendre ça. Un homme est égal à ses pensées. Il te pose la question. Tu n'as qu'à être ingénieur, tu n'as qu'à être professeur de chimie. Si tes pensées sont comme ça, là, tu ne peux pas dépasser. Ton niveau intellectuel ne peut pas changer ta vie. Non. Ce sont tes pensées régulières là qui te tiennent en otage. Regarde. Écoute tes paroles, enregistre-les dans la journée. Comment tu te contredis? Écoute les paroles de ton mari. Écoute les paroles de ta femme. Écoute les paroles de ton pasteur ou de quelqu'un. Écoute. Il ne peut pas aller loin, il tourne en rond. Un homme est égal à ses pensées. Pas plus, pas moins. Donc ça veut dire quoi? C'est à toi de choisir. Tu veux devenir quoi? On te dit qu'un homme, on n'a pas dit Dieu. Un homme est égal à ses pensées. Ça veut dire quoi? Qui pense? Ce n'est pas Dieu, c'est toi qui penses. Que veux-tu devenir? Pense ça. Toi, tu veux devenir ça, mais tu penses le contraire. Comment peux-tu devenir ce dont tu penses le contraire? Comment tu vas le faire? Quelle gymnastique tu vas faire? Je ne comprends pas ça. Dites-moi un peu, levez-vous et défendez votre cas. Défendez votre cas. Tu as des grands projets pour les gens, mais regardez-les où ils s'en vont. Un homme est tel que sont ses pensées. Pourquoi? Ephésiens 4, 17 nous parle. Ephésiens 4, 17 nous parle de tout cela. Dans l'Ancien Testament, on parle, Salomon a parlé. Dans le Nouveau Testament, Paul vient et il nous parle. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Les païens marchent selon la vanité de leurs pensées. Et toi, tu ne dois pas marcher selon la vanité de tes pensées. Ah non. Tu ne dois pas marcher selon ça. Moi, je suis tel pasteur, je vais faire ça. Vanité des pensées. On dit vanité des vanités. Tout est vanité. Ne va pas là-bas, mon ami. Ce n'est pas le chemin indiqué pour toi. Ne va pas là-bas. Et regardez bien, c'est un homme. Un homme ressemblera à ce qu'il pense tous les jours. Un homme ne peut pas ressembler à autre chose. Si tu dis c'est faux, va trouver tes psychanalystes, tes psychiatres, tes psychologues, va les trouver et tu lui diras ce qu'il a dit. Lui, il est dépressif. Un homme est tel que sont ses pensées. Mon ami. Moi, je te donne des pistes de réflexion. Hein?
ne Je ne b'a suis to pas là pour... i ka se k'i hakili je ne jagabɔ te de condamne pas à rien. Je donne Ne tɛ ka et i je jalaki. veux que tu sois honnête, tu t'assois et tu regardes. n Moi, bɛ je fɛ i ka m'assois jɛya chaque i yɛrɛ matin ye i k'i sigi k'i yɛrɛ sur mon lit, lajɛ là, Mamadou Karambiri. Il ne faut pas te sɔgɔma o tromper. sɔgɔma ne b'a fɔ ko mamadu Pasteur karamiri ou quoi que quoi, i tout bɛ ce se que ka les gens fili disent dɛ sur toi, là, c'est i du mana kɛ fouillon, pasteur i bɛ se ka kɛ tu fɛn s'en fɛn fous. i bɛ se ka fili Qu'est-ce que tu penses? nafa tɛ o la Quelle est ta vie? ko i Comment hakilina toi ye et mun Dieu ye vous marchez? i ka Un point, ɲɛnamaya c'est ye tout. jumɛn ye Le e reste ni là, ala c'est aw que bɛ les gens taama ɲɔgɔn pensent, il y fɛ a ça, cogo di pasteur est comme ça, ko pasteur est mɔgɔw comme ka ça. fɔ pasteur bɛ Mon tan ami, pasteur il y a bɛ tan plein de gens qui ne étaient comme ça, teri ils ont disparu. mɔgɔ caman bɛ yen olu tun bɛ taa olu Fais tununa attention à ça. Ne I te prête pas à kɔlɔsi ces o la jeux-là, parce que ka Satan na n'est i pas sen bête. don o kulonkɛ la S'il a fait tomber sitanɛ le tɛ premier laloma couple ye là, c'est pas ni quelqu'un. a Il y'a a voulu to faire tomber Jésus. a tun bɛ Tous fɛ ceux ka qui sont yesu venus sur yɛrɛ la labɛn terre, il fɛn les a fɛn nana en tout dugukolo cas kan blessés quelque part. a y'u S'il veut bɛɛ te jogin donner yɔrɔ dɔ la la liste des gens qui ont été blessés là, il ni n'y a a pas fɔra k'an un k'olu homme ka qui est venu sur sɛbɛn la bɔ terre k'olu que Satan jate n'a ka pas yira i blessé la à travers ses pensées. sitanɛ ye dadigi Y a kɛ pas cet mun na homme-là. u hakilinaw fɛ Donne-moi le nom de quelqu'un seulement. o tigi tɔgɔ fɔ n ye mɔgɔ min ma deli ka jogin sitanɛ fɛ hakilina Il n'a fɛ pas pu les avoir, a mais ma il se les a, k'u sɔrɔ d'un moment, dans un temps ou un autre, nka il les a waati dɔ trompés la pour les blesser dans leurs pensées a ou ye dans u leur jogin u imagination. hakilinaw la walima u ka miiriw fɛ C'est pourquoi on dit qu'il O de rôde, b'a to cherchant qui va a fɔlen détruire, don ko a bɛ qui yala va yala a donc bɛ créer fɛ des ka mɔgɔ min problèmes. alaki a bɛ k'o Et c'est ɲini pourquoi, quand on dit qu'un homme est né de nouveau, o de b'a to n'a il est fɔra né ko de nouveau, adamaden bangena qu'est-ce ko qui s'est kura passé? ye Il est a devenu une bangena nouvelle ko kura ye création. mun kɛra C'est à a quel niveau? kɛra Au niveau de son dafin kura esprit. ye Son esprit a été régénéré, ko il a faut bien voir hakili ça. lakurayara Et son esprit et l'esprit de Dieu sont devenus un. 1 ale Corinthiens ni 6, hakili 17. a ni matigi hakili Donc ils kɛra sont kelen ye unis, ils sont devenus un. ko u bɛ jɛ la wa u Donc, kɛra 1 farisogo Corinthiens kelen ye 6, o bɛ kurantikaw kitabu fɔlɔ kɔnɔ Maintenant sura que leur wɔɔrɔ esprit kɔnɔ est devenu donc un, an hakili il va rester an les hakiliw deux kelen parties, kelen parce que ye l'homme est tripartite. a tɔ bɛ to Il va rester deux a parties. sigida fila ye ka tugu Il va adamaden rester ye son âme sigiyɔrɔma et son saba ye corps. o ye Écoutez-moi a très ni bien. ani a farisogo Tout le ye piège, c'est dans l'âme et dans le corps. o jan bɛɛ bɛ farisogo ni nin de la Par l'esprit étant parfait, ka le tugu ni Saint-Esprit dafalen habitant don dans mon esprit, ka tugu hakili donc il dafalen me don conduit. Romains 8, 14, o il bɛ me rominkaw dirige. kitabu kɔnɔ ko a bɛ ɲɛ Et minɛ a bɛ en sira ce yira n na moment-là, je suis fort par le Saint-Esprit. o waati la fanga bɛ ne la ni sen Mais je fɛ découvre, au bout de quelque temps, nka ne b'a que a dans mon jateminɛ âme et mon waati corps là, fitinin na ko ne farisogo ani ça ne ne va ni na pas. ko fɛnnin dɔw bɛ yen L'âme olu et ma le ɲi corps là, ce sont l'âme, le farisogo, corps même est neutre, mais c'est ani mon ni. âme là qui est le problème. ne ni yɛrɛ dɛ o de Mais ye ko je in suis gɛlɛya yɔrɔ sauvé, ye ko ne j'aime Dieu, kisilen don n bɛ vraiment ala tout va kanu bien, n ka ko bɛɛ ka ɲi mais pourquoi il y a ça? mun de la nin bɛ yen On commence à se promener. an b'a Bon. daminɛ sisan C'est pas ton ka yala yala camarade comme toi. Qu'est-ce qu'il va te dire? Que c'est les an bɛna démons. mun f'i ye Tu commences donc la démonologie. i b'a daminɛ sa Tu commences à développer ka que ninjugu c'est ta ɲinini tante qui est daminɛ au k'a dɔn village. ko ton i frère qui est tɛnɛmuso au min b'aw village. ka dugu la i balimakɛ C'est min b'aw eux ka qui dugu sont la contre toi. ko olu de bɛ ka Toi, tu n'es i jamais kɛlɛ contre ton oncle, tu viens jamais c'est ton waati oncle tout le si temps qui te vint. e tɛ ka o bɛn kɛ Quel se misérable sɔrɔ o chrétien. kan e ye kerecɛn Ça, bolo c'est kɔfɛtɔ ye pitoyable. Hein? e ye Un kerecɛn hinɛtɔ chrétien de ye maltraité par son kerecɛn oncle, min sa ni ma tɔɔrɔlen grand-mère, don a bɛnkɛ fɛ a mamuso par fɛ son grand-père qui n'a même plus de dents. ni yɛrɛ tɛ mun na tuguni Hey, tu n'as pas honte? e ti maloya Et puis tu es ingénieur, e b'a fɔ k'i ye ingénieur ye tu es chef de service. k'i ye baarayɔrɔba dɔ Au Ghana, là. ɲɛnabɔba ye Un jour, on vient me dire, il y a un DG qui devait perdre sa place. On a dit don au dɔ la u prochain nana fɔ conseil ye des ko ministres, gana on va l'enlever. ko ɲɛmɔgɔ dɔw ka sigiyɔrɔ bɛ On na a bɔ a bolo des églises ko au Ghana. minisiri bɛna bɔ yen Ah, il est parti pour voir le féticheur du village qui n'est pas loué notre église. a taara u ka dugu bolisɔnna fɛ yen Il a dit, ah bon, papa, on veut a m'enlever ko et tout. an fa u Le bɛ vieux, fɛ k'an bɔ n le vieux, sigiyɔrɔ la il n'a pas fait école. Toi, tu es directeur général, toi, tu manges, tu vois. e ye Tu peux dire à un directeur vieux comme général ça e qui n'a ye pas fait ɲɛmɔgɔ ye d'école. e Il bɛ va taa te cɛkɔrɔba manipuler. fɛ yen min ma don kalan yɛrɛ Il la va te ridiculiser. a Il a bɛ dit, i tu vois la lamaloya case là. Il dit oui. Tu a vois ko la k'i case ɲɛ là. bɛ Il dit nin na oui. i ɲɛ bɛ nin Si buguso tu la arrives à rentrer en marche arrière dans ko la n'i case sera là, ka don nin kɔnɔ i kɔ kan on ne va pas te chasser. i tɛna gɛn Il dit marche arrière comment? Mais il dit mais comment les voitures font marche arrière? a ko ko ka taa n kɔfɛ cogo di Un ko directeur mɔbili bɛ bɔ général, kɔfɛ un cogo di grand patron intellectuel o formé à tun ye Londres, ɲɛmɔgɔba dɔ ye a Il se tun ye met kalan kɛ kodɔnna kun don à genoux pour faire marche arrière. a y'a ɲɔngiri a bɛ Et ka puis bɔ c'est a pas fini. kɔfɛ Il dit tu dois Ah, faire maman, marche là. arrière avec une chèvre sur tes épaules. a ko ko i kan ka bɔ kɔfɛ Fais- ka bakɔrɔnin to i kan na Toi-même tu as donné poulet par ta tête et tu fais- i b'a fɔ ko e yɛrɛ ye sɛw di Quand les gens crient comme ça, toi-même ni tu as fait mɔgɔw ça. kulela tan Il est parti, les gens l'ont regardé. e Les yɛrɛ gens y'o du village ont ɲɔgɔn dit, kɛ eh, a taara dugulamɔgɔw ko vraiment fɔ la vie est quoi? ko tiɲɛ Il
il arrive là-bas. Oh, le vieux, pour rendre la chose difficile, il cɛkɔrɔba a walasa ka baissé ko tɔ gɛlɛya la porte
de la case là. a ye o buguso Donc, da il faut ramper a ye o pour to entrer. yen Marche arrière en plus. ko i ka Avec munuma une ka chèvre don sur i kɔ kan les épaules. bakɔrɔni b'i kan Mais na quand le ciel regarde ça là, vous ni croyez que le sankolo ciel est yɛrɛ y'o content? lajɛ Le ciel est content. a nisɔndiyalen don Je pose la question. Moi, je vous pose des questions. Hein. Je ne ɲininkali de je ne don b'a vous tɛmɛ o juge la pas. yalima Je vous pose sankolo la question. Tu nisɔndiyalen es don là wa n'a dans y'o ça. ye Tu dis, bah, après, tu viens voir un homme de Dieu, n'a qu'à prier. On va prier pourquoi? i b'a fɔ k'u kana k'u Toi-même, ka tu sais delili bien que k'i Dieu ye va ka pas delili t'écouter. k'i ye mun na Et on l'a enlevé. u ye a bɔ o yɔrɔ la Mais le vieux dit aux gens, moi, je ne suis pas allé à l'école. Je suis cɛkɔrɔba assis ko chez mɔgɔw ma moi. ko ne ma taa Lui, il a kalanso la mangé, il a bu pendant des années. Il ne m'a rien donné. a ye dumuni kɛ Maintenant, on san veut caman l'enlever. kɔnɔ a Il ma vient foyi me di dire ne à ma moi de a tout bɛ faire fɛ pour ka le bɔ yen garder. Ah, u moi, ko j'ai dit ko de faire marche arrière pour rentrer. ne ko n ko n bɛ bɔ kɔfɛ n ko ka don Intellectuel, hein? a tun kalalen don Intellectuel. Donc, maintenant que je sais que mon esprit est là, il y sisan ne a, b'a dɔn ko donc, nin bɛ yen je vais découvrir un combat. ne bɛna Un kɛlɛ dɔ combat de qui va faamuya commencer à sisan quel niveau? o bɛna daminɛ yɔrɔ jumɛn Au niveau de mon âme en o bɛ particulier. daminɛ nin de Et la quand je regarde ce qui est dans mon âme là, je vois, Dieu me dit par la bouche de Paul, matigi b'a fɔ n dans ye poli da le fɛ livre donc, de 2 Corinthiens 10, o bɛ 3, korintikaw 5, kitabu filanan na sura que 10 nous marchons dans la chair, c'est ko vrai. an bɛ tagama Mais farisogo notre la o ye combat n'est tiɲɛ pas ye dans la chair. nka anw ka kɛlɛ ti farisogo la Ah, c'est où alors? Et il dit, le combat que nous menons là, ko an bɛ ka kɛlɛ min c'est un kɛ tan combat, on l'appelle spirituel, mais en réalité il n'est pas spirituel. C'est ko au an b'a niveau de wele ko l'âme. ninako nka ninako tɛ Et cette âme-là, quand on regarde, elle résiste. o bɛ yɔrɔ min na o ye an Parce que dusukun ye o bɛ a kolo l'ennemi gɛlɛya a mis des raisonnements, ka tugu ses jugu ye pensées, hakilinaw donc dans cette âme-là, a et yɛrɛ qui hakilinaw a y'o s'élève don an contre la dusukun na connaissance de Dieu. olu de bɛ matigi ka dɔnniya u bɛ Ces wuli o raisonnements-là, kosɔn ce o sont des hakilina murailles ninnu olu ye qui kogow de s'élèvent ye contre la connaissance de Dieu. olu de bɛ wuli matigi ka Il dit, dɔnniya mais kama tant que ces raisonnements ne sont pas renversés, a ko ko tant que ces ni pensées o ne sont pas hakilina renversées, ninnu ma dafiri ni nous ne olu pouvons ma pas bɔ avancer. u C'est nɔ la pourquoi j'ai an tɛ se dit ka taa ɲɛ les deux obstacles majeurs, o de la ne b'a non fɔ seulement à n ko l'avancement balinaba ou, filaw qui ralentissent donc notre ressemblance à min Christ bɛ an et qui nous sumaya an ka bɔli fait la passer du kirisa fɛ temps à tourner en rond, o à tourner fana en b'a to rond. an bɛ wagati Il dit caman kɛ munumunu na les armes de notre combat ne sont pas charnelles, elles sont puissantes de Dieu. Pour faire ko quoi? an ka ko kɛlenw ko se bɛ u bolo ko ka mun kɛ Renverser des forteresses. ko walisa C'est ko pas un combat olu spirituel ka contre Satan ici. Non. balaw dafiri Quelle forteresse? Les forteresses mentales, psychiques. o kogoba que nous avons ninnu ye mun ye développé. hakilinaw de ko don an ka faamuyaliw Quand minnu on est né bonyana de an na nouveau, n'an notre bangena âme n'est ko pas kura née de nouveau, frères et an sœurs. min ye an dusukun ye C'est notre o ma esprit qui bange est ko né de kura fɔlɔ nouveau. Et notre âme doit être an restaurée. min bangena ko kura nka an dusukun kan ka Restaurée. lakuraya o kan ka lakuraya Le mot restaurer, prends lakurayali les synonymes de restaurer, tu vas les comprendre. Pourquoi? Parce qu'il y a Munna? l'intelligence là-bas, hakili il y a ja bɛ les yen pensées là-bas, il y a l'imagination là-bas. i ka miirinaw Donc, bɛ yen or, l'imagination que nous avons avant d'être chrétiens, o miiri les dun min pensées bɛ et an na ɲɛna an ka kɛ tout, ont kerecɛnw été ye prises d'assaut par le prince de la puissance de l'air. olu Le taara prince de la puissance de l'air masaden nous a fɛ min bɛ tellement fiɲɛ fɛ moulés dans sa méthode de réflexion o ye an et dilan a ka ensuite il est passé faamuya cogo la par l'école, o ko a l'université, tɛmɛna il est kalansow passé fɛ par a les tɛmɛna parents, il est universitew passé fɛ partout. a tɛmɛna an Et bangebagaw quand fɛ a nous tɛmɛna devenons fɛn bɛɛ fɛ chrétiens, n'an notre kɛra esprit est kerecɛnw né de ye nouveau. an ni Mais bangera le ko combat, kura c'est nos pensées. nka kɛlɛ Tout bɛ de an suite là, hakilina de la tous les jours, sisan on est en train de dire encore non, on est chrétien, mais c'est sisan pas de don o qu'on don an doit b'a fɔ k'an ye abandonner les choses kerecɛnw du village. ye Raisonnement. o ye Ça veut pas dire hakilina qu'on ye doit n'an ma hakili to an ka abandonner papa et dugulamɔgɔw la k'a maman. fɔ k'olu bɛna Personne nin t'a dit kɛ d'abandonner papa et maman. mɔgɔ si m'a fɔ k'i ka i On fa t'a n'i dit de ba les to yen honorer a tout en fɔra sachant i qu'ils k'u honorent bonya Dieu. nka i k'a Voilà. dɔn k'u fɛnɛ Donc il y a kan ka plein ala de choses bonya comme ça, mais fɛn quand même, caman de bɛ chacun ten doit respecter sa tribu et ses choses. nka bɛɛ Quelqu'un kan ka a bɔ qui est yɔrɔ né bonya dans une tribu, qui est né, jɔn bangena c'est jɛkulu dɔ quelqu'un cɛ la qui est parti, qui a quitté sa famille, qui est pas dans un village quelque part, o et ye il a mɔgɔ min développé bɔra ka quoi? du Des kɔnɔ a taara habitudes. dugu dɔ ko Il a la développé la a ye manière de olu vivre. jogow ta Il a a y'olu ka développé ɲɛnɛmaya walew des ta interdits. Ce o sont la ces fana interdits-là qu'il ko a minnu appelés kɔnnen plus don a tard y'olu les fɛnɛ coutumes dɔn et les choses. Ben, olu si tu fɛnɛ pars ye an ka laadaw ye
tu verras que ces coutumes-là ne reposent que sur du vide. nga n'i y'a séquencé i b'a sɔrɔ olu bɛɛ sigilen don fu de kan o laada ninnu. Alors, toi, tu rentres dans la vie chrétienne tout en vivant ça. donna Dieu te chrétien dit dans ɲɛnama Ésaïe 55, il dit, mais K'a sɔrɔ si e b'o la. toi tu deviens chrétien, tu dis i que ka tu es ɲi mon duuru fils, duuru kɔnɔ a alors fɔli que la ko tes ni e pensées ne kɛra sont pas mes chrétien pensées. ye i kɛra ne de Tes e dun voix ne sont pas hakilinaw mes tɛ ne voix. hakilinaw ye Elles wa i sont ka aussi siraw loin tɛ de ne ka l'Est siraw comme de ye l'Ouest. Il dit, mais comment toi et moi, on va marcher ensemble? ko e ni ne na Parce se que ka Dieu taama ne ɲɔgɔn fɛ marche pas cogo di ensemble sans être au préalable ko ni d'accord. u fila Il dit, tɛ mon taama fils, ɲɔgɔn fɛ a réfléchis. ko awɔ ne de i miiri Tu as déjà vu deux amis, deux personnes qui disent amis, i y'a deux ye ko amis mɔgɔ fila b'a fɔ qui k'u ye marchent teri ye ensemble minnu bɛ sans taama être ɲɔgɔn fɛ d'accord? Il dit k'a sɔrɔ non. u ma bɛn ko la wa Si deux personnes ne Aïe. peuvent pas marcher ensemble sans être ko ni d'accord, mɔgɔ fila olu comment tɛ tu taama peux ɲɔgɔn marcher fɛ avec moi? Parce que tu te fais appeler chrétien n'i bɛ fɛ ka sans taama être ne d'accord fɛ avec moi i bɛ wele ko sur kerecɛn k'a sɔrɔ mes i sɔnnen pensées, tɛ ne ka sur kuma ma ma manière de voir. ko tugu ne hakilinaw kɔ tugu ne ka ye Ah, mais fɛnw kɔ pourtant, Seigneur, j'ai pris Ah, beaucoup. matigi Je ne te dun demande bɛ pas si delili tu kɛ pries pas. kosɛbɛ J'ai dit tes pensées ne ne sont pas m'a mes fɔ n ko n'i tɛ pensées. delili kɛ ne ko i Tes voix ne hakilinaw tɛ sont ne pas ka mes hakilinaw voix. ye wa i ka siraw tɛ Je ne ka te dis, siraw ye tu ne peux pas marcher avec moi sans qu'il ne y ko i ait cette tɛ se ka réalité-là. tagama ne fɛ Tu ne peux pas ni le faire. o tiɲɛ in ma kɛ i ka ɲɛnamaya la i tɛ se Non, faut pas te leurrer. Kana Dieu a i yɛrɛ dit, tu ne nɛgɛ peux pas marcher avec moi. i tɛ se ka tagama ne Si fɛ tes o. pensées là sont ici, là, tu ne peux Ni pas marcher e avec moi. Tu hakilina n'as qu'à ninnu faire bɛ ce que tu yan i veux. tɛ se Tu ka n'as qu'à tagama être ne fɛ pasteur, prêche, voir des miracles, voir des morts n'i kɛra ressuscités, je pasteur ne te ye i connais bɛ pas. su ye ka kun n'i bɛ kabakow kɛ i tɛ se ka tagama ne fɛ Tu entends? Fais ce tulo que bɛ tu na veux. Mais je ne te connais pas. ne t'i dɔn Je t'ai min jamais ka di connu. ye o kɛ n ma deli k'i dɔn Tu n'as pas fɔlɔ marché avec quelqu'un, comment il va te connaître? i ma tagama mɔgɔ min fɛ o b'e dɔn cogo di Donc tu vois, i ɲɛ b'a la ah, bon, je commence à dire Seigneur. Il dit Ne parce ko que matigi. c'est ainsi, pour ne A pas bɛ vous o cogo retenir de et la tout. Il dit, maintenant, parce que pourquoi mun il na te dit quelque chose, Proverbe 15, 26. o bɛ n talen Proverbe kitabu 15, kɔnɔ 26. sura tan ni duuru verset Mon fils, 26 écoute-moi, Proverbe 15, 26. ko ne den ne Que je vais lamɛn te dire là, n bɛna min les fɔ i pensées ye mauvaises sont en horreur à l'Éternel, ko miirina mais les kolon paroles agréables sont o pures à ses ye yeux. kojuguba ye matigi Bon, bolo toi, nka tu dis kuma duman pensée olu et jɛlen parole. don a ɲɛ kɔrɔ Mais non, les deux sont liés. e b'a Les fɔ ko ayi pensées ko mauvaises. hakilina ni kuma olu sirilen Ça, don c'est ɲɔgɔn na les pensées. ko Elles sont miirina en horreur à kolon l'Éternel. Mais les paroles agréables olu ka sont go pures à ses matigi yeux. nka kuma Tu ne duman t'arrêtes pas olu pour jɛlen don a examiner ɲɛ que na le Saint-Esprit te parle ici, là. De quoi il parle? i jɔ i ka i miiri ni yɔrɔnin na ni Toute senu bɛ fɛ ka mun pensée f'i est ye une parole non exprimée. ko hakilina bɛɛ ye kuma de ye Le min ma sais, non? fɔ i bɛ o Toute dɔn pensée yɔrɔ que tu as là, c'est une parole non exprimée. C'est pourquoi hakilina tu es min b'i la dɛ hypocrite. o ye kuma de ye min ma fɔ o de la i Hypocrisie. tilennen tɛ Il dit, viens, mange. Il est kalabansi devant b'a toi, fɔ il dit, mon ami, ko mange, mange, mange. na dumuni Mais la kɛ Bible dit, i si b'a tu fɔ pouvais teri lire dumuni ses kɛ dumuni kɛ pensées, bibi ses b'a fɔ pensées ko n'i disent, tun bɛ se k'o toi là, hakilina kalan tu vas mourir, je vais te tuer. o b'a fɔ ko n bɛna Donc, e faga je vais te tuer là, ko veut dire, n bɛna i faga ce sont des paroles qu'il n'a pas encore exprimées, n b'i faga qui ye sont o en lui, ye kumaw de et ye a qui ma va les minnu exprimer kɔnɔna un na jour. a bɛ a la a bɛna fɔ don Donc, dɔ les pensées sont des paroles non encore ko exprimées, hakilinaw ye kuma de qui ye sont minnu ma gardées fɔ fɔlɔ et qui un jour, olu maralen l'occasion don va te donner don et dɔ tu la vas les exécuter. waati na di i ka olu C'est kɛ pourquoi Dieu ne regarde pas tes paroles, Dieu o de regarde b'a tes to pensées. matigi t'i ka kumaw la a b'i hakilina de lajɛ Dieu ne s'intéresse pas à tes paroles. matigi tɛ a janto i ka kumaw Tu la comprends? Il s'intéresse i bɛ o faamuya à tes pensées. a bɛ a janto i hakilina de la Il s'intéresse à tes pensées. a bɛ a janto i hakilina Quand il te de la regarde, n'a il y'i te regarde. lajɛ Il a dit, b'i mais filɛ vous voyez les anges là, vous voyez le monsieur là. a bɛ fɔ Il a des belles paroles, mais regardez son cœur, regardez les choses noires là. a ye C'est nin ça qui fɛn caman m'intéresse. lajɛ dusukun na Donc, les obstacles majeurs, ce sont o tes pensées. balilanba ninnu o y'i hakilinaw de ye Et Proverbe 16, verset 30 dit o quoi? bɛ talen o kitabu Il kɔnɔ vient sura ajouter à Proverbe 15, 30. 26, Proverbe 16, 30. Celui qui ferme les yeux Ko pour mɔgɔ min livrer à bɛ des a ɲɛ pensées tugun, perverses, walisa k'i celui qui mord les miirina lèvres a kolonw déjà kɛ, consommé le mal. min b'i dawolo kin o ye kojugu Si kɛ toi ka tu ban fermes les yeux, ni e y'i tu ɲɛw as des tugun pensées perverses. i Mais Dieu dit, hakilina c'est ça que moi je prends en kolonw olu compte. bɛ i la matigi ko ko ne b'o o de C'est ça que je prends jateminɛ en compte. ne bɛ o de dɔn Tu as beau parler, Seigneur, je t'aime. I Dieu dit, sumana non, ko mon matigi ami. b'i kanu Si a tu b'a fɔ m'aimais, ayi n tu teri n'allais pas entretenir des pensées comme ça contre moi. i kun tɛna nin hakilina ninnu mara i kɔnɔ ne kɔ Tu n'allais pas entretenir des pensées comme ça i kun tɛna contre nin moi. hakilina sugu ninnu mara i kɔnɔ ne Tes kɔ pensées prouvent que tu ne m'aimes pas. i hakilina ninnu b'a yira k'i tɛ ne kanu
tes pensées prouvent que tu ne m'aimes pas. Tu ne peux pas dire le contraire. Ça ne m'intéresse pas que l'autre a dit ça. Maurice Diabaté a dit ça. Sangaré Oumou a dit ça. Et t'entends, ça ne m'intéresse pas. Ça ne m'intéresse pas. Les jours que je me suis converti, ils n'étaient pas là-bas. Les jours que j'ai connu Christ, il n'était pas là-bas. Les jours que Jésus est venu dans ma chambre, le 15 février 1975 à 6h35 du matin, en personne. Il n'est pas venu comme... Non, calme-toi. Il n'est pas venu comme une image là. Tu te vantes de ça. On peut voir Jésus aller en enfer. Oh. C'est pas là le problème. Nous nous trompons, on s'assoit, on se trompe. Tu sais bien que tu es en train d'aller en enfer. Et tu te trompes toi-même. Toi aussi, sois intelligent. Parce que tu es devenu chrétien. Et tu donnes les dîmes et les offrandes. Et ça peut corrompre Dieu. Donc tu vois. Donc il te dit, voilà ce que tu dois vivre. Je dis que ensuite, il dit dans Proverbe 29, 23, 7, comme on l'a déjà dit, 23, 7, il parle de ces choses-là. Et les âmes sont l'âme. Et c'est pourquoi, quand tes pensées sont comme ça, regarde bien, Proverbe 18, 21, alors la vie et la mort sont dans ta bouche. Tes pensées sont déjà axées sur ça. C'est pourquoi les gens maltraitent leur famille avec leurs pensées. Ils maltraitent leur famille avec leurs pensées. Allons rapidement dans Matthieu 9, verset 4. Matthieu 9, verset 4. Ça, il est dit, enlevez celui-là, là, et laissez ça. Jésus connaissant leurs pensées, Jésus connaissant leurs pensées, dit, pourquoi? Il dit, Jésus connaissant leurs pensées dit, pourquoi avez-vous de mauvaises pensées dans vos cœurs? Regardez les pharisiens. Les pharisiens allaient à toutes les réunions de Jésus. Mais jamais ils n'ont dit à Jésus, prie pour nous. Je te défie, regarde dans les évangiles là. Ils n'ont jamais demandé à Jésus de prier. Ils ont vu des miracles. Mais Jésus connaissant leurs pensées, on n'a pas dit leurs paroles. Il connaît leurs pensées, il connaît tes pensées. Il dit, mais pourquoi toi tu entretiens tout le temps de mauvaises pensées dans ton cœur à l'égard des autres? Tu n'es jamais content à l'égard des autres. Jamais content. Tu gardes des mauvaises pensées seulement. Ça ne peut pas aller, mon enfant. Hein? Il dit, mais tu ne sais pas que Matthieu 15 et au verset 19 te dit ceci, Matthieu 15, 19, car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées. Ah, si les mauvaises pensées viennent de ton cœur est déjà condamné. Réfléchissez vous-même. Si les mauvaises pensées viennent de ton cœur, toi tu vas dire quoi à Dieu? Tu vas dire quoi? Dis-moi un peu. Puisque les mauvaises pensées qui vont faire quoi? Devenir des meurtres, des adultères, des impudicités, des vols, des faux témoignages, les calomnies. Regarde tout ça là. Il n'y a pas un homme qui s'est levé à aller tuer quelqu'un sans avoir de mauvaises pensées. Il n'y a pas ça, ça ne marche pas. Personne ne s'est levé à aller voler sans d'abord avoir de mauvaises pensées. Tout commence par les pensées. Il voit l'argent, il pense que l'argent peut résoudre son problème, il se lève, il s'en va voler, on le met en prison. Tous ceux qui sont en prison là, ça vient de leurs pensées. Il n'y a pas autre chose. Va les demander, va t'asseoir. On a un ministère de prison dans les 27 prisons de Burkina. Le gouvernement nous a donné les 27 prisons de Burkina Faso où on y va. Les prisonniers nous racontent d'où ça vient. Il était assis, il avait des pensées, il a commencé à les exécuter. Mon ami, donc tu vois, Matthieu 16, on ne va pas le lire, on a déjà parlé de ça. Matthieu 16, 21, 23, il dit, tes pensées, tes paroles vont ensemble. Et maintenant, on ajoute l'imagination. L'imagination pour terminer. Après
les pensées, c'est l'imagination. hakilina o kɔfɛ L'imagination, o ye les min ye pensées sont des paroles, mais l'imagination, qu'est-ce qu'elle fait? ko kuma o ye L'imagination, hakilina ye. elle produit des actes. nka miiri o bɛ na ni wale de ye La Bible dit que celui qui regarde une femme pour convoiter, ko tu ne peux mɔgɔ plus min bɛna l'arrêter. muso lajɛ Il va commettre acte. n'i y'a C'est ŋaniya déjà ni yɛrɛ un i acte. tɛ se ka o lajɔ a bɛ o waleya Ah kɛ ouais, ka ban moi je n'ai jamais commis adultère. ko a bada Il n'y ne a ma pas deli ka quelqu'un jɛnɛya qui kɛ fait adultère comme toi. Tu es buveur d'adultère. e yɛrɛ bɛ o jɛnɛya min de Toutes les Mɔgɔ filles de tɛ ton e kan. église là, tu as commis adultère avec elles en pensée. a ka egilizi musomaninw bɛɛ i ye À cause de jɛnɛya kɛ quoi? ni Des olu ye convoitises. hakilina la C'est la convoitise qui a amené Ève à manger le fruit. o de y'a to C'est la awa ye convoitise que le yiriden grand David, le grand champion là, Daouda, il a nous, regardé les une femme, petits une femme qui se lavait dans Muso sa dɔ bɛ baignoire là. o tun bɛ Attendez k'a 5 minutes, on va terminer. La pluie vient sur moi aussi. san bɛ ka na ne fana kan a ye miniti 5 kɔnɔ an ka tila Tu comprends? aw ye nin C'est les faamu pensées de David qui Pour l'ont Daouda amené à hakilinaw. coucher avec Bathsheba, O de y'a qui to a sont les jɛra pensées de David qui l'ont Bathsheba fait tuer son mari. o de Tu fana y'a comprends? to a ye o cɛ C'est faga des pensées, c'est pas autre chose. o ye hakilinaw ye Pensée fɛn wɛrɛ tɛ convoitise. Donc ce qui bloque, c'est pas Satan. Satan a un système, Min bɛ balili ses kɛ, pensées o tɛ et Satan son ye. imagination. Nga, Quand il met ça en branle, a hakilinaw a tu n'a peux plus miirinaw échapper. n'a y'o tu bila dɔrɔn comprends? i tɛ Il se y a ka plein. tila la À Caen, on a dit à Caen, à À Khorasan. Jéricho là, de ne pas prendre les objets. Ko Akan a kana dit, il est parti prendre. o fɛnw ta Quand A taara ta. l'armée a été vaincue, on dit, mais Kɛlɛkɛcɛw comment se l'armée a été sɔrɔlen olu vaincue? kan, se On sɔrɔlen dit, on a kɛlɛbolo kan. regardé, on a trouvé que A c'est ko ko Akan se sɔrɔla u qui kan était cogo di? le fautif. Ko an ye filɛli On kɛ dit, mais an quand y'a j'ai ye dit, ko j'ai Akan vu, nɔ tun don. j'ai convoité A et ko j'ai n y'a pris. ye n y'a ŋaniya ni n Quand yɛrɛ ye on wa n y'a convoite, ta. quand on convoite, on N'i ye prend. fɛn ŋaniya n'i yɛrɛ ye, Tu i ne peux pas bɛ faire a la. autrement. I tɛ se Quand ka on kɛ cogo wɛrɛ convoite, la. on prend. N'i y'a La ŋaniya n'i convoitise yɛrɛ ye, amène i b'a l'acte. ta. Jamais tu ne O peux pas bɛ na ni reculer. wale ye. Que tu sois Abada, i pasteur tɛ et se ka apôtre. segin kɔ. Quand il y a convoité, tu vas prendre. David a convoité, il a pris la femme. Akan a convoité, il sait bien, on leur a dit, dévoué par interdit. Quand il est parti creuser, enterrer les trésors là, il venait d'enterrer toute sa famille. Regardez comment c'est terrible. Donc, mon ami, toi là tu es gardé tranquille, il ne faut pas jouer avec nous ici. Écoute, on termine là. J'étais à la fin d'ailleurs de toute manière. Alors, si tu veux aller de l'avant, on te donne les versets, tu vas les lire. Romains 12, 1, 2. Livre ton corps comme un sacrifice vivant. Première chose, Romains 12, 1, 2. Romains 12, 2, il dit, sois transformé par le renouvellement de l'intelligence. Le renouvellement de l'intelligence pour connaître la volonté de Dieu. Quand tu livres ton corps comme un sacrifice, maintenant ton âme, tu le renouvelles par la parole de Dieu. Quand tu fais ça, tu rentres dans le lieu secret. Et quand tu rentres dans le lieu secret, mon frère, tu développes ta communion avec Dieu et Dieu te bénit. Voilà, la pluie est venue pour te bénir. Sois béni au nom de Christ Jésus. Ko ni sanji kisɛ bɛ ka kɛ duba ye i kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kodɛsi la minnu bɛ Côte d'Ivoire olu ko don matigi ka duba an ɲɛ ka an mara